Baba yare cɛ ni muso denmisɛn ani mabakɔrɔ radio Nura FM kanuba dɛmɛ ba lamɛn jɛkulu Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw fɛn fɛn de bɛ ni waati na ni aw sɔgɔn bɛ aw ka radio mandi la ni aw bɛ ka an lamɛn an bɛ aw fo ka aw waliɲuman dɔn k'a fɔ ɲɛna aw ni ce aw ka danaya la wulikajɔ ni cɛsiri min ni aw b'a kɛ sanga ani waati an bɛ aw fo o wulikajɔ ni o cɛsiri ninnu bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ aw ye hali bi danaya min bɛ ni aw kɛmɛ ko sinsin aw ka radio mandi ka hali bi aw bɛ se ka aw ka don danaya aw bɛ se ka sinsin sabu ni Ala sɔnna ma nimisa ti bɔ a ko la o siratigɛ la an bɛ foli ani tanu an b'a lase an bangebaaw ma olu minnu ye an ka diɲɛnabɔ sababu ye an b'u fo ka u waliɲuman dɔn diinɛ matarafabaw k'u ka foli k'o sarada an ka kumasoba in kɔnɔna na ka foli tanu k'a ta k'a lase aw ka dɔ jalakɔrɔji a n'a lamini bɛɛ lajɛlen a n'a tenkudugu a ma bɛɛ lajɛlen ma k'an to la ka foli tanu lase jalakɔrɔji dugutigilakaw ma k'u fo k'u waliɲuman dɔn ko ɲuman wɛrɛ da o min ni an sigiyɔrɔ bɛn bɛ a ma an bɛ foli ani tanu an b'a lase o ma bɛɛ lajɛlen ma nin waati na ka fu ɲɛna k'u bisimila u ka radio mandi o sanfɛ dugu jɛra dugujɛ ko 12 min ye aw ka dɔ kunnafoniw caman de bɛ an bɛ yala minnu nɔfɛ gafew kɔnɔna na k'olu bama yɛlɛma tudun kan cɛ ɲina aw bɛ se ka ala sɔrɔ cogo min bonya ani karama kɔnɔna na nka yan'o cɛ an bɛ madaliw kɛ aw ye ka laada la tilen sabu dugubilakaw sa laada wuli ye an b'a yira u la k'a fɔ min ye fan dɔ fɛ an bɛ foli ani tanu an b'a lase Bala Sanogo ma ɲɛma danga kumaso kɔlɔsiba ka taa se Mohamed Kulubali n'an ko a ma ko fa ka munumunu ka b'o la ka na se min ye aw ka dɔ nɛgɛ tigilama Yakuba Gindo Yakubu an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin ma ni waati na Bayangarakaw ka ambassadeur ale ni Kitakaw ka ambassadeur de bɛ ani waati na n'o bɛ Yusuf Awekado Sisoko n'o b'o kofɔ sabu Gawusu Keyita Gaston de Fer an bɛ dugawu kɛ a ye ka nɔgɔya da kɛ ko Ala ka nɔgɔya kɛ Ala ka kɛ farijagabɔ ye Gawusu Keyita ni waati na a fana Awekado min ye ɲɛma wulila Ala barikala Gawusu kɔni ale fana tilala ka ci da ayiwa an bɛ dugawu kɛ awa a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na a dan ka kɛ Gawusu ye ale ka wuli ka na joona maa wɛrɛ si kana taa i da bilen o kuma ka foli tanu lase a ma k'a ni cɛsiri kumaso in kɔnɔna na Burama Tarawele Jobɛrɛ Mamu Kamara mɔden an bɛ a fo ka waliɲuman dɔn Sɔrɔgabugu in fo Bura ni Nura FM Bura k'an to la ka na foli ani tanu k'a ta k'a lase Bouakar Tarawele Bete kamalen cɛsirilen ka ɲɛsin Nura FM ma Bete an b'a fo ka waliɲuman dɔn sanga ani waati a bɛ kumaso in kɔnɔna na ne yɛrɛ tɔgɔ ye Maimunatu Den Gafu Jama ka Madu Mayiga ne de bi yan ka se ka kunnafoni k'a lase aw ma sanga ani waati radio Nura FM sanfɛ o kuma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waliɲuman dɔn an bɛ foli lase aw bɛɛ lajɛlen ma aw fɛn fɛn de bɛ minnu ye weleliw kɛ an b'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waliɲuman dɔn aw bɛɛ ŋaniya bɛ a nɔ la minnu ye weleli kɛ minnu ma weleli kɛ an ka foli b'a bɛɛ lajɛlen vraiment ka nɔgɔya da kɛ ni waati n'an bɛ Ala tanu ka Ala barika da Kalifa Junior an b'i fo k'i waliɲuman dɔn Général Sambu an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ni waati na radio Nura FM aw ka dɔn o sanfɛ o kuma na Bouakar Tarawele Bete salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh e ni cɛsiri ba ko bɛ cogo di alhamdulillah ma Ala tanu ça va bien ça va ayiwa alhamdulillah yɛrɛ dun fari wa ka kusa kosɛbɛ bi an bɛ Ala tanu tabarikala an bɛ Ala tanu ka Ala barika da tabarikala Ala ni ce Ala ko kɛɲɛ ta ye amina ya Ala rabbi ka banaw Ala ka ban pepepewu amina ya rabbi ɲɛma sɔgɔmada in na an bɛ masa in tanu ka a sɛbɛkɔrɔ barika da o sabu kɛ masalaw tala ale ye sɔgɔmada in na yira anw na kosɛbɛ ka sɔrɔ an ma fɛn da a ma kojugu wa fɛn yɛrɛ ta an bolo ka di masa in ma kosɛbɛ an bɛ masa in ka bonya k'o lasegin a ma ka tanu ka a sɛbɛkɔrɔ barika da kosɛbɛ n'an ye masa in tanu ka a sɛbɛkɔrɔ barika da an bɛ seli caman kɛ kiraw la kuntigi de kan kosɛbɛ n'o de ye tɔma ye Muhamadu Rasulullahi kisi ani nɛɛma caman bɛ ka ɲɛsin ale ma siga t'a la o bɔlen kɔfɛ an ka jɛnɛbɔ sababu n'o de y'an wolobakɔrɔ n'an wolofakɔrɔ ninnu ye an bɛ dugawu k'u ye ka tila ka dugawu k'a ɲini u fɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ko Ala ka an ɲɛmɛ u la amina ya rabbi i n'a fɔ i ye zoli da la cogo min na k'a daminɛ tɛnɛn na fo ka taa gosi mun ye juma la nɛgɛ ɲɛ 10 n'o tana gosira Nura FM sanfɛ mun ye kunnafoni bala an b'o dayɛlɛ kunnafoni bala an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ n'olu ye journaliste sɛbɛnnikɛlaw ye olu bɛ fasiri minnu kɛ don kɔnɔna la mun ye an bɛna ta ka kumabaw bamayɛlɛma bamanankan na malidenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na o siratigɛ la Mali kɔnɔ fo ka taa bila mun ye Mali kɔkanna la Mamadu bɛ nin waati na k'e de ka radio sɔgɔlen bɛ Nura FM na an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen na ko u bisimila sɔgɔmada na mun ye Nura gafe ale sanfɛ an ka nɛgɛjuru sira o de 76 33 43 03 76 33 43 03 kosɛbɛ o kuma dɔgɔ i bɛ hakili to a la banabatɔ ma bi taa n'a ye dɔɔni dɔɔni n'i tora k'a girin a laban a dan na ko y'i bolo de tiɲɛ yɛrɛ la i parilen no bi dɛ i parilen no bi dɛ a diyara n ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka bazin aramufo maa b'i jaya sanfɛ nɔgɔ min ye aw ka dɔ dugubilakaw sa laada wuli ye kosɛbɛ n terikɛ ani n jɛɲɔgɔn
depuis bite min ye away ka dɔ kabi ka daminɛ bɛnkan ka taa oxygène kana se fo Nura FM na min ye n terikɛ Sanunu Bacili Jikɔrɔni Bada la dɔnnen don kosɛbɛ ne de b'ale wele n ko Galadonnaw Baba dɔw ko a ma ko Batamba Sanunu Bacili away ka dɔ Galadonnaw Baba ale ka baara ye min ye o ye galadon de ye mana bazin n t'a san a b'a don gala la k'a kalan ka tila ka n wele k'a di yan o don n nana masumale Sanunu Bacili Batamba ye n wele i ko nin forokiya min ka ɲi k'a don ka na o kumana sa n t'a sɔngɔ dɔn n t'a a kalan wari dɔn n t'a foyi dɔn ni ye tiɲɛ ye k'a ni baraji dɛ o kumana Batamba a bɛ fo k'a waliɲuman dɔn sanga ani waati a jɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Zana ye an bɛ Zana fo k'a waliɲuman dɔn k'a fana ni cɛsiri k'a ni wuli ka jɔ Sanunu Bacili Batamba nin ye kɔrɔlen ko ye koyi nka cɛ n bɛ min f'i ye ne wo gafujɛma wo seli ka dɔgɔ Sanunu Bacili ka forokiyaw ti don anw kan na a kalannen ɲuman a galadonnen ɲuman o de bɛ don a ye n ko a bɛ fɔ nin de ma ko a danden nin kɔni i y'a ye sa wa Yaku ko n k'a d'ale ma awɔ o de kan b'a da sɔgɔ yɛrɛ ko n ka nin d'ale ma ko ɲɛma ko i ka nin ka nin d'i ma cɛ ka fili nin tɛ cɛganafɛn ye nin tɛ kuma ka ɲi kuma ɲɛna nin tɛ cɛganafɛn ye nin y'a yɛrɛ makara dɔ ye kosɛbɛ nin ye taa bɔtɔ ye ale yɛrɛ ayi nin tɛ maa bɛ nin tɛ cɛgana ma wa nin tɛ di cɛgana ma Ala ka nisɔn a ami an b'a fɔ Batamba ye n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ni baraji k'a barika ko Ala k'a sara Ala k'a bila ye min jani k'a diyara an ye a bɛnna ma kɔni Sanunu i sara bi Ala bolo walayi siga t'a la n'i ye fini don maa min y'i sutura o sutura fini ye sutura de maa min y'i sutura i tɛ dugawu kɛ Ala k'o sutura nɔgɔ kun kana sa hali bi an bɛ taa ni maa min bɛ Jikɔrɔnikaw ka Sanunu Bacili n'a ka di i b'a fɔ ko min ye Bulukasumugu Sanunu Bacili n'a ka di fana i b'a fɔ ko Bajala Sanunu Bacili Batamba aw b'a f'u ye ko ne ko k'a ni baara k'a ni cɛ ni baraji nɔgɔ min ye away k'a dɔn Radio Mansour an b'a baarakɛlaw fo k'u waleɲuman dɔn ka foli lase Moribo Traoré ma ani k'a dɔn Aruna Kulubali Mackenzie an ka cɛkɔrɔba Bakari Demaga an b'a fo k'a waleɲuman dɔn Radio Tunkarange olu bɛ Muruja mara la Mata Samakɛ bɛ fo k'a waleɲuman dɔn Radio Bawule ni Layidu Bugunikaw bɛ anw lamɛn o sanfɛ professeur min bɛ o ye Musa Kɔnɛ Siro Waraba Musa an bɛ foli ni tanu an b'a lase a ma Sama FM ka bɔ Yanfoli la Yakuba Kɔnɛ ale ye ɲɛmaaba ye an k'a fo Sɔkɔnɔ Daɲɔgɔn bɛ yen ale ye danbe kɛnɛ sigiba ye k'a ni baraji nɔgɔya da k'o diyara n ye mɔgɔ min ye Biri Sumano chef de griot an ka foli ani tɔnni o bɛ ka ɲɛsin a fana ma radio so min bɛ yen n'o bɛ Jitigi FM kofɔ Kɔlɔnjɛba Moribo Sogoba fana away k'a dɔn ale bɛ Kɔlɔnjɛba kelen in na SMTD a bɛ baara kɛ o la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen radio Epifani an bɛ foli ani tɔnni an b'a lase a baarakɛla bɛɛ ma Honore Jara k'a fo k'a waleɲuman dɔn Magan Fane Erikotradi Ɲamadu Lamine away k'a dɔn Konare n'o b'a wele ko Ivoirien an ka foli ani tɔnni bɛ ka ɲɛsin o ma ka se Burama Kulubali Sunkalo Jalo Ablaye Kulubali ani k'a dɔn min ye Ajaratu Konare an b'u fo waleɲuman dɔn Nura FM away k'a dɔn o sanfɛ munumunu salo kɔnɔ hali bi ka foli lase radio Dafina baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma olu bɛ fana u b'an lamɛn ɲɛma o ye Mamadu Dumbiya ye an b'a fo Dawuda Bagayogo ani Japon an bɛ nin bɛɛ fo radio 1 FM ale bɛ away k'a dɔn Tomiya k'a bɛɛ bɛ an lamɛn directeur ba o ye Sirima Kulubali ye promoteur ye docteur Ablaye Dambele Musa Ba ale ye directeur ye caisse de retraite tɔgɔ la madame Mungoro Gendarme Kamate an ka musokɔrɔba ko Christine ma ko ani baraji ko foli bɛ ka ɲɛsin a fana ma ko ne ko k'a Mungoro Samba Jara Tambour an ka foli b'i ye Joseph Tienu professeur Bankasa ani directeur d'école do an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn radio Coton FM Sikasokaw fɛ an bɛ foli lase Mamadou Sidibe ma bɛɛ ko a ma ko Bajo ka programme ɲɛma fo n'o ye Sori Ibrahima Traoré radio Dambe a fana bɛ Sikaso ka Yaya Jurute away k'a dɔn ɲɛmaaba k'a fo ka waleɲuman dɔn ka foli lase Abouakar away k'a dɔn Sanogo ma bɛɛ ko a ma ko Boutelezi n dɔgɔ Sikaso kelen na le vieux Jabi a bɛna a dɔn min ko don le vieux Jabi bɛ yen a ko a b'a lamɛn kosɛbɛ an ka foli tɔnni bɛ ka ɲɛsin a ma radio Bajɛ FM Tukɔtɔ a ɲɛmaaba n'o ye promoteur ba ye o ye Mokhtar Chami an b'a fo ka waleɲuman dɔn radio min bɛ yen n'a bɛ badenya ko fɔ
Manangoro directeur ba Yakuba Mariko foli be ka ɲɛsi ma radio Bengola Senu Kawfe Musa Awekado Kone numéro 2 a fana be fo ka waliɲuman dɔn Sigija FM bɛ 98.5 ko fɔ radio Sigija FM kalana n'a lamini bɛɛ an b'u fo k'u waliɲuman dɔn Omar Kulubali k'an ka foli ba ye radio min be n'a bɛ FM Njɛ kura ko fɔ Kayi mara la dɔgɔ an b'u fo k'u waliɲuman dɔn an kana ɲinɛ sigiɲɔgɔnw kɔ Musa Ɲare garajitigi do a filɛ nin ye koɲuman ni anw kɛrɛfɛ Musa anw b'i fo k'i waliɲuman dɔn k'i ɲare min ye Yusuf Magasuba a fana bi yan a bɛ koɲuman ni wɛrɛ da la ka fo ka waliɲuman dɔn ka foli lase Kiyatu Sanogo ma ani Awekado Danya Traoré ka tila tuguni ka min ye Awekado Monsieur Kone a n'a furumuso ɲale Madame Kone Orokia Kulubali an b'u fo k'u waliɲuman dɔn sanga ani waati Nura FM sanfɛ dɔgɔ min ye n'an munumunu na cogo cogo an sigiɲɔgɔn an kana ɲin'u kɔ sabu olu de bɛ an sunɔgɔkan mɛn olu de bɛ an kasikan mɛn an b'u fo k'u waliɲuman dɔn Ablaye Jabate an ka foli bɛ ɲɛsin a ma nin waati in na an ni baara a bɛ jigin ayi baptême te nawa ko Maru Magache sabi aujourd'hui de ko ya baptême quoi ayi baptême te ko basi ta jara ala ka jɔn ɲuman dɔ de y'a di awa an bɛ foli lase aw bɛɛ ma aw bɛɛ ni cɛsiri awa Gafuri Gindo Amerikaw fɛ yen an kana ɲinɛ a kɔ an k'a fana fo ka waliɲuman dɔn ka foli ni tɔni lase Adam Lee Washington fɛn fɛn ye nɔgɔya da kɛ an b'a bɛɛ fo minnu fana bɛ u ŋaniya bɛ a nɔ la ka foli b'u bɛɛ ye Zumana Jakite a n'a furumuso Madame Jakite Safiatou Kamara an b'u ka foli an b'o kɛ kɔsɔmaso in kɔnɔna na min ye Awekado ka foli lase ko fana kɛ ma ko ne ko k'a ni cɛsiri k'a ni wuli ka jɔ kosɛbɛ voilà siga t'a la o tɛ fɔ ka tɛmɛ nin kan kuma ɲɛna kosɛbɛ kuma dugu jɛra an bɛ taa dɔɔni de kosɛbɛ voilà banabaatɔ ka ko an bɛ taa ni ye dɔɔni an bɛ taa ni ye dɔɔni an bɛ taa ni ye dɔɔni a tɛ ko cogo dɔn kosɛbɛ non tɛ an kɔni taara yɔrɔ kɛrɛfɛlaniw na ni purukotora ka taa sɔgɔsɔgɔ ni mura ni fɛn min b'a la o kana t'i minɛ ko k'a b'i la quarantaine waa jumɛn de ye ka i bila o tɛ yɛrɛ bɛrɛ la ye k'i bila bɛrɛ la ayiwa o tuma na an bɛ foli lase hali bi Adama Ture Baba Adama k'an ka foli ba ye ka foli lase min ye Aramata Dunbiya k'a fo ka waliɲuman dɔn ka foli lase Mamadi Fofana a fana b'an lamɛn ka munumunu salo dabɔ hali bi ka taa Tiyani nɔfɛ Tiyani Jawara k'an ka foli ani tɔni o bɛ ka ɲɛsin a ma an kana ɲina Eli Diko a fana b'an lamɛn kosɛbɛ munumunu salo kɔnɔna na an bɛ foli ni tɔni lase Tanti Ajaratu ko ne ko k'an ka foli bɛ ka ɲɛsin a ma Holandi sigi la Mohamed Sissogo nin bɛɛ b'an lamɛn dɔgɔ an kanubaw don kosɛbɛ siga t'a la ɲama nin waati na an bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni fo ka bɛɛ lajɛlen waliɲuman dɔn ko sabu kɛ mun ye kunnafoni kɔni a ka ca sɔgɔmada na fo k'a fɔ ko a ka ca nka mun ye masa in ye hali bi an bɛ segin ka a tanu ka a barikada nin waati na maa minnu bɛ yen k'a fɔ k'u bɛ bana dilan kan an bɛ masa in wele ale de ye bana dan wa ale de y'a fura dan an bɛ masa in wele sa ko bana ala k'a bɛɛ lajɛlen fiɲɛ ala k'a bɔ alihamudulilayi a fɔra ko mura fura ye sɛ ye dɛ sɛ sɛ dun ma sɛ di ma a sɛ ma sɔrɔ o ayi ayi o tɛ se ka kɛ mura ni sɔgɔsɔgɔ ayi ani sumaya mana don a kɔrɔ ko sɛ o y'a fura ye ayi sɛ bɛ d'i ma a banna Tijani Jawara Damagile Aliou Sibi an bɛ a fo ka waliɲuman dɔn kosɛbɛ a bɛ New York il est 5 heures du matin laban ale ni laadaw Jalo o bɛ k'a lamɛn Sibi Aliou Sibi sigi awɔ yen ka di dɛ wallahi l'américain fɛ yen ka di it is very good laban ouais est-ce que it is good for you laban voilà sɛ ma sɔrɔ o ma sɔrɔ ne bɛ sɛ ko kuma nin la o ale ma sɔrɔ sɛ ma sɔrɔ sɛ ka sɔrɔ dɛ awɔ sɛ sɛ ko sisan an b'a bonya ta ka da maa min kɔrɔ i b'a dɔn ɲɛma bon an bɛ nin min na o est-ce que maa bɛ sɛ dun nin tile na an tɛ sɛ ko in to yen mun bɛ yen sɛ sɔngɔ bɛ sɔn ka dɔɔni bɔ ko ye an ka sɛ ninnu to u ka balo dɔɔni n'an y'an ka buni sɔrɔ ani min ma sɔrɔ ka don ɲɔgɔn na o fana cɛ an k'o dun ka nin waati nin latɛmɛ ka ala minɛ ni nin waati ye nka banabaatɔ vitamine ka fisa i fari la kosɛbɛ vitamine kɔni ka ɲi vitamine ka ɲi kosɛbɛ vitamine ka ɲi siga t'a la sɛ e kun m'a faamuya n bɛ k'a gosi ka bɔ i da de n bɛ fɛ k'a tɔ sinsin ayi a tɛ bɔ koyi sɛko in kɔni an y'a bonya n'a karama bɛɛ lajɛlen ta ka di maa kelen de ma bi jɔn don Tijani Jawara Damagile a banna kuma ɲɛna Tijani ko b'i bolo dɛ kuma ɲɛna bɛɛ di d'ale ma o kumana ne ka cɛ dun président ale yɛrɛ taalen bɛ taama de la wa ma foyi fɔ président kun ka sumalen don dɛ Basigina Keyita kɛ Ayida cɛ a taa bɛ taama de la wa
abi chugo mina ngoni famana ma abe soro tama de lawo ayo bashi no tana le be mal bamako ya na be mal la ati fama ma ayo be nga fuli fay kosobe ko ne ko ani bara ka ni chesiri ali bi ni ala sona ma binye kosobe abana sikatala munye alu sibi wallahi ako 13 heures de temps o le banu nuanje adago shikabo to bode est-ce que ayo bashi tanga do ke ku be 13 heures de temps de ke bulla wanta do mundi mobile bulle ba suru be cliquer o bara la sa to yere de alu ma ke chugo bara te ya bara do abi do ke kosobe abi nyon awo aisata tungara ni be ko mako sisi nyamani wati fana sokole mana ya adam ne liya mura aywa abala kuyi abide mi krefe ya de ayi fuiti nga mura na nga so kabi fein droere ko fein dro to fo le covid wa kabi covid mo ke ma wolo o ba on fe abia ngata fa na ba ma ko ni obia ne ba on fe ya yimine fu fi nye beble jibi bonye jibi sholo yere ni mami na ko so wa ba fo ko no ko tege tiga di ma bi yelma mura be na ay mura yela ma ale ka tel ngoso donc to abuka ukani kalu kani ni fein be una na sura on be ni na an ga tege di bali ni mura yi mina an tege ti di mama ko so yere ti fa ka yelmi fe distance ya ni fe no anyo damine ya de ba o mawulu gabe abana coronavirus ma ko ba ba benala wala o damne na ya donc kani gere na dro mitri ni mimba ni nyancho abana ti fa ki mine ala kani sabobe wala sikatala yaku sidan kuna funi ambe no de damine sabu wati bekata ko rotoledu ka do kuna funu dun chamon be se dia wo kembe ka gwan ka ble ka sirandala an yere kembe ka awai ka do agwan ka ble ka sirudala o yere laban uta do bina minge o laban sa kembu bulu do nin don guma ni be awai ka do jamva kolosi asinga frede lu asi o tie do an goni be niveau mina do malien de do be minuti ka fomya kulo chale do manga un chale do nganga hakili sigi nyini fembi ke soro fe sigatala de billahi nyini fembi ke soro wallahi abike parce que faransi yere unere buka di bawo su kantonga baradla ngam be ko su u yere be ka mangala de fosa so bu ye ligne rouge fen tracé ko nan dale ba nyere la ka nga temo ka antebe na be ka sisan sa ko wagner ko u yere be ka laje de ku ni wagner yel mayri su do yel ma mindu ku no lubse ka jesigi la chugo mi ka soro shima ka baraka ka soro shima se shima o ko de fer pour laje yen dirge be mi fe cheka ke cheisa abana billahi cheka ke chei ko ka da tigi madro wallahi di alai ni ko ya tigi je malion abike kula wallahi hanga ke kilinya nga dunda kele fe abana ko sobe benala che abana cheka ke che dro abana ala kanni sabo ne sanu ya do mati abike ziladi ko do de kumbora ça fait ala yere de be fendo ira na me klaka buli ka nyere bo ko sobe o de anga problem ado be nyema ali ni u mine kula do ali ne ko no bu banga bobo ça anga munyu dron anga sabali wati ni dron anga munyu anga sabali ko sobe mate shini ere ka ma bisika fanda ya formalia yawa abada ka wulo fanda ya la ka sa fanda ya la ma bisika fanda ya fanya abada an minnu bɔra kungo janw fɛ ka na fantanya bi cogo min an b'a dɔn siga t'a la ngi bi daraka sɔrɔ tuma dɔ i tɛ tilela sɔrɔ kosɛbɛ tuma dɔ i bɛ tilela sɔrɔ surafana daraka a si tɛ tobi o du dama min bɛ Mali kɔnɔ bi o bɛ kɔnte ka ban a ka ca a ti kɔnte ka ban abada olu sara wa abada u ka diɲɛ wulila abada n dɔgɔ an k'a lajɛ sa kɔngɔ ma deli ka maa fa jamana in kɔnɔ an ka k'an yɛrɛ kɔngɔ tɛ maa si fa ka ala ye to ye walahi an ka sirifukɛ y'a fɔ cogo min Buye ye min fɔ walahi o don an ka kɛ kelen dɔrɔn a banna Mali in ye kelen de ye an ka da an yɛrɛ la an ka sɔn an yɛrɛ ye an ka sɔn ka sɛgɛ ka sɔn ka muɲu a banna kuma ɲɛna n'anw taara an denw mana na walahi u b'a fɔ ko don dɔ ko cɛ dɔ tile tɛmɛna ko baba ye baara kɛ Hashimi tile ni Sogɛli ni Aminu Kunbiya tile u y'u kɔ da CEDEAO tɔ b'u kɔ la nanzaraw tiɲɛ yɛrɛ la ani sababa bɛ na anw filɛ u yɛrɛma hɔrɔnya anw b'o lafiya de la olu k'o fɔ sa o k'a sɔrɔ anw bɛ tiɲɛ so est-ce que ala mais anw k'o ti kɛ anw de kelen bɛ ka réseau sigi fan bɛɛ fɛ an yɛrɛ ka nafa sɔrɔ an b'an yɛrɛ gosi an b'an yɛrɛ dɔgɔya an b'an yɛrɛ nini an b'an yɛrɛ buruja n'i ye jateminɛ kɛ commerçants yɛrɛ olu yɛrɛ maa kan ka kuma olu fɛ parce que détaillant minnu b'an senkɔrɔ an bɛ jigin détaillant ninnu na olu tɛ koyi tiɲɛ don ni détaillant ninnu m'a ɲini ka na d'an ma an t'a sɔrɔ mais u bɛ taa yɔrɔ min na grossiste minnu bɛ yen olu bɛ ka fɛnw d'u ma da min na ala dɔrɔn de b'a dɔn nin ye tiɲɛ ye est-ce que o bɔra n'a fɔra 6000 ani kɔ frontière bi datugu kuma min e ka sukaro camion kun bɛ Bamakɔ yan dédouanement kɛra k'a fɛn bɛɛ kɛ k'a ban e ma siran ala ɲɛ n'i ka kɔlɔsi janba ka dɔ fara o sukaro kan parce que maliyɛnw fɛn kɛra embargo kɛra e ma siran ala ɲɛ ka dɔ fara o kan e bɛ tila ka kɔlɔsi ta k'e bɛ taa seli e bɛ t'i ɲɛ jɔ jɔn na ala fɔlɔ
ani kɔrɔbɔrɔ taara sukaro bɔrɔ ta wa wɔɔrɔ ni dɔɔni kana pour que e kana se ka dɛsɛ sukaro la ne fana ko k'i b'o fana gosi i y'o tɔɲɔ dɛ a sun bɛ yɔrɔ min a kan ka lajɛ yen a banna a bɛ komi Sogɛli ye kuma dɔ fɔ rébellion anw bɛ ka kɛlɛ a bɛ ka kɛlɛ mais minnu bɛ ka financer dɛ olu de fana ka ɲini ka dɔn bon bi ko in fana bɛ ten de siman feerela min filɛ nin ye ko Zulkayida wa Zulkayida de awɔ Kɛnkayiri Zulkayida nk'ale y'a bɔ k'a bin a y'a bin a ka simanw nana ka sɔrɔ embargo ma kɛ o awɔ a ka siman da ye min ye fɔlɔ siman tun bɛ feere 98 000 francs ale ko minnu b'a feere minnu b'a ta ka taa feere olu tɛ dɛ ayi k'ale bɛ siman di a tɔni fo ka taa siman b'ale fɛ yen min kɔni b'a fɛ ale b'a di 95 000 a banna siman nana a bɛ dɔw fɛ yen dɔw tɛ ala ɲɛ olu bɛ k'o siman di 120 000 125 000 130 000 kosɛbɛ Zulkayida n t'a dɔn n t'a bɔrɔ dɔn ayi n y'a ye Facebook kan n yɛrɛ n dalen to n ye téléphone bɔ n y'a wele kosɛbɛ n ko a ma n ko patron ko saba ko n ko Zulkayida don ko awɔ n ko e ka siman ko in k'a bɛ Facebook kan sew ko nu kuma ka ca n ko cogo a bɛ cogo di a ko n ma balimakɛ siman bi yan a bɛ n ko tɔni ye joli ko 95 000 n ko ha ko 95 000 est-ce que a banna a ko nka n'i b'a san de ka taa feere n t'a di dɛ minnu bɛ chantier la awɔ n'aw b'a san ka taa aw ka sow jɔ a bɛ yen a banna 95 000 59 a bɛ tɛmɛ o kan a banna Toguna ye camion 500 ko ka taa ɲini mais o bɛɛ la ta ni minnu tɛ siran ala ɲɛ k'aw ye grossistes ye aw bɛ sukaro ta ka fɛnw ta k'u dasi an ka mɔɔw kun parce que dɔrɔn aw ni politique a caman bɛ yen o ni politique ma de bɛ ɲɔgɔn bolo n ko politique maaw de ka jagokun b'u bolo walahi o de do kɛ a caman bɛ yen n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo u ni politique maaw de bɛ jago kɛ ɲɔgɔn fɛ bon c'est pas bon kosɛbɛ u k'a lajɛ an ka siran ala ɲɛ ala y'i kɔni ala ye kelen de ye i tɛ sa abada wala n'ala min sira lajɛ dɛ an ka sira lajɛ n'i ye gɛlɛya ɲɛ sigi ayiwa ɲɛma i tɛ sa abada fɔ ala k'i lebu o tigɛ o ala k'a ni sababa bɛn hali bi maliyɛnw an ka ɲɔgɔn faamuya an ka muɲu an ka sabali kosɛbɛ walahi an ka muɲu an ka sabali a bɛ ɲɛ ko dɔ kuma sera wa ni ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ walahi a bɛ ɲɛ a bɛ nɔgɔya ni ala ka jɛ inshallah ni tiɲɛ ala k'a ni sababa bɛn yarabi ma Yakuba Gindo nɛgɛw bɛ de bolo i b'a lajɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ sɔɔni bɛ an bɛna don ni gafe ye ni ala ka jɛ siga t'a la Bamaɲɛ yɛrɛ cɛ ni muso denmisɛnnin ni mabakɔrɔ Adama Ture Baba Adama an ka foli ba b'i ye mon père a kun kɛn bɛ fama ye nana Bamakɔ an ye ɲɔgɔn ye yan nka mon père bi taa waati min o y'a sɔrɔ fusion kun dan bɛ an bɛ dugawu kɛ mon père ala k'a sigi diya la awa don min na ɲɛ bɛ kɛ naani ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye ala ka denbaya ta fangaw d'a ma i k'a dɔn ala ka hɛrɛw caya a n'a ɲɔgɔnna caman minnu bɛ tunga fɛ ala ka tunga diya u bɛɛ lajɛlen ala k'an sɔn ba kɛ ala ye nɔgɔ min ye kunnafoni ye i k'a dɔn o y'an sigi kun ye caman sigi bɛ awɔ i k'a dɔn ne ka kunnafoni kɔnɔ o siratigɛ la kunnafoni min bɛ yen ni an b'a bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon o y'a to hali bi ne bɛ awɔ i k'a dɔn wele da kɛ ka ɲɛsin fasodenw ma ka ɲɛsin faso jeunesse ma ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn fasoden minnu bɛ yen n'u dan b'a la k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn sini awɔ i k'a dɔn o bɛ kɛ don duman ye awɔ i k'a dɔn fasodenw an b'u bɛɛ wele walasa an ka se ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan sabu i ɲɛ b'a la fɛn fɛn bɛ kule ani mankankolon ci la n dɔgɔ ti ci la min ye awɔ i k'a dɔn robinet datugulen o jagoya don a bɛ kɛ tan anw ka robinet ma dayɛlɛ jango tɛ ka datugu a ma deli ka dayɛlɛ sa min ye awɔ i k'a dɔn fandanya Mali kɔnɔ yan n'i ye du bɔ k'a jɔ i b'a sɔrɔ 100 jɔ o 100 jɔ 70 ni kɔ i k'a dɔn fandanya bɛ yen kelen kelenninw o tuma anw sɛgɛnna koyi an mɛnna tɔrɔgɔ in na dɛ ni an bɛ lafiya donni min na ala ka nin k'an ka lafiya donni o siratigɛ la kunnafoni Demba Konte Demba awɔ i k'a dɔn Tuguna Atraoré don Tuguna Atraoré a kuma bɛɛ a ye kumana sɛbɛn min kɔnɔ o bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon kumanin bɛ o de kɔnɔ nin waati in na a ko min ye anw ka jamana faamaw olu ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri o barika bonyanen don kosɛbɛ awɔ i k'a dɔn min ye CEDEAO fana ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o barika bonyanen don nin jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen ko awɔ i k'a dɔn olu kɔni bɛɛ ka bila la min bɛ se k'a to u bɛ se ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya cogo min Mali ko dayɛlɛlen don CEDEAO ko dayɛlɛlen don Basiri Kɛba n'u bɛ Nouvelle Horizon ko fɔ a ye ɲininkali de kɛ sa mun dun kelen bɛ k'a to hali bi an ko in kunbalan don b'a mɛn a bloquelen don mun na Basiri Kɛba ko a ko an bɛ dabolo min kɛ ko bi yɛlɛma awɔ i k'a dɔn bras de fer min bɛ yen n'a bɛ anw ni CEDEAO ani ɲɔgɔn cɛ min ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest ani k'a dɔn union économique et monétaire ouest africaine n'o bɛ UEMOA ko fɔ olu ni anw ka jamana transition ɲɛmaabaw yɛlɛma nin ye an taatɔ ye awɔ i k'a dɔn a bras de fer in a gɛlɛyajuguba in nin
y'an setɔ ye a dan na sa wa a ko ɲininkali in kunbɛn sabu n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye CEDEAO ye a n'a ka awɔ i ka dɔ jamana ɲɛmaw olu kɔni bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu kɔni dayɛlɛlen don min bɛ se k'a to u ni Mali u bɛ se ka sigi ka fɔ kɛ cogo min bɛn ani kɛlɛɲa u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min a k'o ka bɔ yen fan dɔ fɛ min ye transition mɔɔw ye olu fana ko awɔ i ka dɔ kumaɲɔgɔnya o de ye olu fɛla ko ye min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔ ko u bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min bɛɛ bɛ awɔ i ka dɔ i ta fɔ Sirikɛba ko a ko a dun an bɛ dabolo min na i ko bi mun dun kelen bɛ ka anw bali awɔ i ka dɔ ani anw ni CEDEAO bɛɛ bali an kan tɛgɛw di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ awɔ i ka dɔ ka taa sirajan kelen fɛ min bɛ se k'a to gɛlɛya min bɛ anw da la awɔ i ka dɔ o bɛ se ka bɔ anw da la joona cogo min Sirikɛba ko hakilina jiginna sommet belebele min n'a kɛra n'o ye sommet extraordinaire janvier kalo tile 9 san 2029 n'a kɛra a kɛra awɔ i ka dɔ Ghana jamana kan chef de l'État ani gouvernement olu ɲɛmaw n'o bɛ CEDEAO ko fɔ ani UEMOA mɔɔw awɔ i ka dɔ olu kɔni ye ɲangini berew caman ta ka ɲɛsin anw ka jamana in ma frontière datugu bɛ o la wari bundo tuguli bɛ o la k'an ka wariw juru kari o bɛ o la n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u kɛn bɛ ka dayɛlɛlen to fɛn damadamaniw ye minnu bɛ se ka don awɔ i ka dɔn cogo min ka d'u ye a k'o de siratigɛ la sanction minnu filɛ nin ye n'o ye ɲangini ye awɔ i ka dɔn olu kɔni bɛ wuli nka wulili ni awɔ i ka dɔn nka de bɛ a la nka in ye mun ye fo fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔn anw ka mɔɔw chronogramme n'o ye kalataw ka waatiw ye n'o sera ka awɔ i ka dɔn o bɛɛ ma da ni k'o ɲɛfɔ u ɲɛna a ko nka yan'o cɛ CEDEAO kun ye maa 100 ani maa 49 Mali kɔnɔ a ye bere da olu kun min bɛ tali kɛ ɲangini bere awɔ i ka dɔn o sira fɛ ko n'i ye nin bɛɛ lajɛ min ye awɔ i ka dɔn an bɛ donni minɛ i ko bi anw jigi bɛ ka fa dɔɔni dɔɔni awɔ i ka dɔn k'a fɔ espoir o bɛ ka na anw la dɔɔni dɔɔni sabu n'i ye kow ta k'u lajɛ jamana in bɛ taabolo min kan ani hakilina ni miirina minnu bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ ka bologoto ka bɔ CEDEAO fan fɛ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa nisɔndiya kosɛbɛ a ko bɛɛ y'a ye bɔlɔlɔ sanfɛ CEDEAO ka awɔ i ka dɔn bɔlɔlɔ jɔnjɔn dɔ sanfɛ CEDEAO ye communiqué wɛrɛ bɔ a ye communiqué min bɔ o de ye k'a jira k'a fɔ awɔ i ka dɔn olu kɔni ka dayɛlɛlen don wa ni Ala sɔnna a ma ka waati ka di u ma komi san 5 a san 6 de fɔra o min fɔra waati ka di u ma waati min n'a bɛrɛ bɛnnen don min bɛ se k'a to kalataw bɛ labɛn ko ɲuman na ko n'o kɛra n'olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ o waati in bɛrɛ bɛnnen don a bɛ se ka kɛ o kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ min ye ɲanginiw ni sanction tɔw ye olu bɛ wuli ka bɔ yen Sirikɛba ko a ko nin min filɛ nin ye awɔ i ka dɔn ni CEDEAO ye nin min fɔ anw ka min ye awɔ i ka dɔn jamana ɲɛmaw fana olu fana kɛn bɛ ka wulikajɔ sugu dɔw kɛ k'a yira k'a fɔ k'u fana ka dayɛlɛlen don min bɛ se k'a to an bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya anw ka jamana ɲɛma Asimi Goyita a ka kuma bɛɛ kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko dialogue n'o ye kuma ɲɔgɔnya ye o kɔni k'o ye awɔ i ka dɔn olu fɛla ko ye a b'a yira fana a k'a fɔ ko min ye awɔ i ka dɔn olu ka d'a ma tugun ko hali juma don kalo tile 14 jama lahawtani ba min n'olu bɔra bɔlen kɔ colonel min b'an kunna n'o ye Asimi Goyita ye ale kumana a ko anw u bɛ continuer ni discussion ye min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔn fasodenw ka nafa bɛ sɔrɔ yɔrɔ min ko o bɛ se ka lasɔrɔ cogo min a ko anw ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'administration territoriale décentralisation n'ale gouvernement ka kuma la sira ye n'an ko porte parole du gouvernement colonel do n'o bɛ Ablaye awɔ i ka dɔn Mayiga tɛ a b'o ko fɔ ale kɔni waati bɛɛ a b'a jira k'a fɔ min ye awɔ i ka dɔn jabaraw la an bɛɛ fɛ k'anw ka jamana faamaw k'u kɔni ka dayɛlɛlen don awɔ i ka dɔn kuma ɲɔgɔnya anw t'o dabila fo ka taa diɲɛ kɛ min ye a k'o bɛɛ ka bɔ yen Sogɛl Kokala Mayiga kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale min ye premier ministre ye a ko yalisa ka se ka anw ka jamana awɔ i ka dɔn k'o sauver invité awɔ i ka dɔn a ye welewele da kɛ ko président k'a bɛ bɛɛ wele min bɛ se k'a to awɔ i ka dɔn an bɛ se ka awɔ i ka dɔn kuma ɲɔgɔnya dabɔ cogo min k'an ka daw awɔ i ka dɔn k'olu ma tugu nin bɛɛ ye kumakanw ye kumakan minnu b'a jira k'a fɔ ŋaniya ɲumanw bɛ fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ani ka dɔn min ye awɔ i ka dɔn transition mɔɔw ye bɛɛ bɛ fɛ awɔ i ka dɔn sigi ka fɔ kɛ sabu waati dɔ sera jamana kɔnɔdenw tɔɔrɔ la jamana kɔnɔdenw lajabala o kumana f'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na Sirikɛba ko a ko ni dun ye nin ko bɛɛ ta k'a lajɛ crise min bɛ anw da la gɛlɛya min tonnen filɛ anw ka nin ye CEDEAO ka gɛlɛya ani awɔ i ka dɔn n ta sidɔn dɔw olu ka gɛlɛya mun de kelen na awɔ i ka dɔn anw tɛ ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma k'a lajɛ min bɛ se k'a to daba minnu n'o tugulen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ olu daba olu bɛ se ka yɛlɛ a ko n'i y'a lajɛ min ye awɔ i ka dɔn an k'a lajɛ an ka ji kɛ an ka ton na fan fila bɛɛ don an k'a lajɛ an ka ji kɛ an ka ton na awɔ yalasa faamuya bɛ se ka sɔrɔ k'o la cogo min bara de fɛri a tɛ maa si de arranger a tɛ anw arranger a tɛ CEDEAO arranger awɔ i ka dɔn hali maa min tɛ CEDEAO ye a t'o arranger donc k'a ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na min bɛ se k'a to an k'a lajɛ an yɛrɛ dama an ka sigi ka fɔ kɛ an ka kuma Sirikɛba ye ɲininkali kɛ o de la ni bɛɛ ko dayɛlɛlen don mun dun kelen na an dɛsɛ bɛ ka fɛɛrɛ sɔrɔ hali bi ka se ka awɔ i ka dɔn ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a daba yɛlɛ dɔ bɛ yen tiɲɛ de t'a dɔw la a banna kɛ tiɲɛ tɛ min na o ye CEDEAO ta ye CEDEAO ka daba tuguli CEDEAO yɛrɛ tɛ dɛ maa wɛrɛw de bɛ CEDEAO nɔfɛ n'o ye tubabu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi o min filɛ nin ye pour que o ka se ka daba in yɛlɛ
u bɔtɔ u bolo o ye baara ye dɛ n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ daw yɛlɛlen don anw ka da yɛlɛlen don cogo min CEDEAO ka da yɛlɛlen don ten mais min ye awɔ i k'a dɔn Hasidi ni Ɲɛngo n'o bɛ Faransiw ko fɔ olu bɛ ko in na ko in bɛ gɛlɛya dɛ nka a bɛ ɲɛ hali bi an ka da ɲɔgɔn na Ala k'a ni sababa bɛn fasiri filɛ Nouvelle Horizon ka fasiri don Toguna A Traoré nɔgɔ ka bidon bɔli i bonya b'a la Marima ka ɲɛmaa bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye ne ye Nouvelle Horizon ne y'ale bila o Nouvelle Horizon kelen ne b'ale sama ka gɛrɛ na Awa Suadu Traoré Gafure Awa a kumara ɲɛma n'i ma tuuri n'i ma ale bila jikalan na a bɛ k'a ɲɛna ko ji suguya fila tɛ yen siga t'a la mun ye fatirikɛba n'o ye Awa Suadu Traoré a ko nin waati na an marabaw n'o bɛ jamana faama n'o bɛ colonel Asimi Goyita kofɔ a n'a ka cɛdenw kɛlen bɛ ka wulikajɔ ni k'o bila sen kan ka walasa ka ɲɛsin mun ye CEDEAO ale ye ɲangili bere mun ta ni k'an ka jamana k'o sɛgɛrɛ anw bɛ se ka kisi ka bɔ ɲangili bere in kɔlɔlɔw ma cogo min na o siratigɛ de la ko mun ye an ka jamana faama n'o ye colonel Asimi Goyita ye a ye délégation belebele wuli délégation ni k'u kunda mun ye Guinée Conakry jamana kan ani Mauritanie kan délégation in na i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ministre mun bɛ yen n'o ka baara bɛnnen don anw ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma o tɛ Ablaye Diop ye wa ale ni ministre caman ni ministre mun kɔni tɛ taama in na i bɛ na ye k'a fɔ ko o ka secrétaire général ko o bɛ taama in na fatirikɛba ka fɔ la mun ye Awa Suadu Traoré a ko a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin waati laban ninnu kɔni na CEDEAO kɛlen bɛ k'a fɔ ko an ka jamana wakane n'a bɛ a nafolo ko sifɔ k'u kɛlen bɛ k'a waati na ka da kɔni k'o sɔgɔ ni ka tile ni k'o sɛbɛkɔrɔ fili ji la o siratigɛ de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko CEDEAO maa ninnu k'u ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ gɛlɛya u ka don an ka jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw ka wuli k'u kunda mun ye fanga kan k'a gɛn ka bɔ yen an ka fanga marabaw fana kɛlen bɛ ka wuli ka jɔ ni k'o bila sen kan CEDEAO ka laɲini ye fɛn min ye n'o de ye gɛlɛya u ka don an ka jamana kɔnɔna la an ka jamana marabaw bɛ ka wuli ka jɔ kɛ malidenw an bɛ se ka balo cogo min na lafiya o kɔnɔna o la o siratigɛ de la ko mun ye juma tɛmɛnen an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ colonel Asimi Goyita kofɔ a ye mun ye conseil supérieur de la défense belebele a ye o boloda mun ye kuluba mun ye kɛnɛ in kɔnɔna la fɛɛrɛ dɔwɛrɛ de kun sigilen don anw bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali jumɛn de kɛ anw bɛ se ka kisi ka bɔ ninnu ka kɔlɔlɔ o cogo ma cogo min na o siratigɛ de la ko délégation belebele wulila minnu ka bɔ anw fɛ ɲɛ Bamakɔ ni k'i kunda mun ye Conakrykaw kan fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye délégation ye waati mun na u sera Conakrykaw fɛ yen mun ye nin waati na Guinée Conakry masakɛ n'o de ye Dumbuya ye belebele a ye an ka nin délégation ninnu maa ninnu a y'u kɔni bisimila hakili lajiginna mun ye Mamadi Dumbuya ye ale tɛ Lajinɛ masakɛ ye wa waati tɛmɛnenw na ale y'a jira k'a fɔ ko mun ye CEDEAO filɛ ka nin subaya baara mun ta ka ɲɛsin jamana in ma ko ale tɛna tugu ko abada wa ale ka frontière ko o dayɛlɛlen kɔni na kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ba Maliba o la fatirikɛba ka fɔ la a ko kunun mun ye an ka nin délégation belebele ninnu n'a ɲɛ minɛlen don ministre Ablaye Diop bolo ko a kɛra nisɔndiya belebele mun ye Guinée Conakrykaw fɛ yen o sabu kɛ mun ye Guinée Conakry olu kɔni y'u ka frontière k'a dayɛlɛ ko sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na an ka jamana u bɛ se ka donni ka bɔ o baaraw bɛ se ka kɛ o kɔnɔna la cogo min na fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye délégation ye siga t'a la mun ye kibaruya kɔni dira k'a fɔ ko kunun fana k'u kun kan ka t'u cu mun ye Mauritanienkaw fɛ yen hali bi takun tɛ dɔwɛrɛ koyi fɛɛrɛ ni dabaliw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye CEDEAO maaw Sénégali Côte d'Ivoire fo ka taa fara Burkina kan olu y'u ka frontière kɔni datugu mun ye an ka jamana o ma anw bɛ fɛɛrɛ ni dabali de tigɛ sen kan mun ye sumanw bɛ se ka bɔ mun ye jamana wɔɔrɔ la ka se anw ma cogo min na a ko kunun siga t'a la ko mun ye nin délégation belebele Mauritanienkaw kan k'u bisimila kunun ani ka se bi kɔni ma Mauritanie masakɛ yɛrɛ n'o de ye Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani ye kosɛbɛ i to a ma siga t'a la mun ye a n'a ŋaniyaw kɔni bɛ ɲɔgɔn fɛ maa ŋaniya jɛlen don a n'a kɔni délégation belebele ninnu kɔni na ɲɔgɔn ye bi fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ se ka sigi sen kan mun ye suman a bɛ se ka don an fɛ lafiya o kɔnɔ la cogo min na malidenw bɛ se ka balo lafiya o la cogo min na fatirikɛba ka fɔ la a ko n'i ye Mauritanie jateminɛ k'a lajɛ a bɛɛ ni kana san caman bɔ k'a bɛ san 2000 mun ye Mauritanie ale y'i siyɛlɛ ka bɔ mun ye CEDEAO la Mauritanie a bɛ ka balo a yɛrɛ ye a ka da kɔni tugulen tɛ maa si ye fatirikɛba ka fɔ la a ko ni dɔ ka bama sa ɲɛma dɔ ka nati ja n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye Sénégali mun ye Côte d'Ivoire Burkina olu y'u ka frontière k'o datugu anw ye nin na kɛ sababu ye mun ye Mauritanie fana u ka wakane n'a bɛ nafolo kasabi kɔfɔ o caman na suruntu mun ye u ka wakane o kɔnɔna la fatirikɛba ka fɔ la a ko mun ye kunun hali kibaruya dɔw kɔni carila mun ye bɔlɔlɔ sira o fɛ koyi k'a jira k'a fɔ ko mun ye Mauritanie k'olu y'u ka frontière datugu Mauritanienkaw bɔra ka kunnafoni ɲini k'a bɔ ka bin te k'olu ka frontière f'a ma datugu abada wa dayɛlɛlen don ba Maliba a n'a den bɛɛ lajɛlen ye kunnafoni filɛ an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon a kɔnɔna la
tamaningala o ye Awa Shadou Traoré Madu Maïga Nyama ibonya obala ndogo la guerre médiatique est ouverte min ya away kado kuna funi sirafe e kado ka fo guerre fana de dabule fo moko de fomi min ya away kado awmbala anjugu fana be ala sabu jugu be wuli ka joni cesiru beke ma minum be nu hakliu ka fege e kado bolu hakliu chachaw ko lubla u kaman o de siratigela min ya away kado dongli dala nga kuma nebi chene jida sheneka hali shini ay min fo maldi jugu be maldi konya o hakliu be nanzara bolu ado hakliu be arabu bolu bi ala kan kishu toroma jamana yimbi jokoyi abijo de hashimi dowo abijo hashimi tewo abijo jamana kono de nyele la decision Facebook claim ni WhatsApp claim ni away ka do koina frontière bora malien ben nyoy abijo de ay hashimi ja abijo ama hashimi ja abijo donc anyuma mi angajo abana ala kan ni sabab ya rabbi do mi burama gindo alikumambe burama away ka do akumambe sebe ngoro sebe minanga ma ko le pays docteur Choguel ko kala maiga mi away ka do Mali ani France mimbe anni nyanje sura sukunda benga sebe minumbe anni nyanje no yanga akorwi Mali ni France Choguel ya jira ka fo away ka do akoyi mbi chugo mina afamba be wurundule mbe kata di France de ma o kuma mbi doni mine ko bi uluna ulu ya la nyini wa fere ka ke akalaje ka ire lecture ke ka sikaka asebe nu ka ke akechugo nyumana accord de défense na manye ka fo anni France be benganke sura sukunda fenja mambe minumbe aunga yera mahoro ya mine ana fenja mambe minumbe aun dambela goji koni Allah subhanahu wa ko fere bina ke ulu bina nyini de kama brama gindo le pays alikumambe ako away kado television national mimbe aun bolo no be ORTM ko fo premier ministre Choguel ko kala maiga to kado ka fo akumana ngi bere mimbe ni away kado communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ani kado UEMOA min takada aunga o nyangi ni bere Choguel ko ni away kado akumana ako okuma temeningo Choguel ye away kado idado franji fanana be away kado jijukoro bara mina kanyeshi auma ji durundule mi akoro ka durundu kanyeshi away kado aunga ba malibama Choguel ko wala maiga akumana ofanaka ka jira ka fo franji de be ka nyema bela wuli on contrôle ga ni ala sona ni ala bisanfe anyebi do asirika bako ako tension mimbe no ye gele mimbe Mali ani France ni nyanje do ambe ka nywan nege non ta ko imbilama ora tasuma kamiyala ko akera tasuma blink se blink ako ere gele ledu sabu minya away kado ni jamana fla France ani Mali nga jamana nyama France kuma sigina e klikle ka foko farafina de do bisika bo farafina yelma jamana do bisika bo jamana farafina mimbi na wulika joke ki kwada ale kwala nchuko kelina asirika bako ako away kado France ka wulika jo ka nyeshin jona CEDEAO ni UEMOA ukanyangiri mimbe nu atakanyeshi auma farasika balika wuli no ngombela nu suteno ambu deme ambe CEDEAO ko Union Européenne ka a oshu kabla auna akoni ngomi mvle ne jatemineke minye France reka ministre mimbe no ka affaires étrangères ale fana wuli la aya hakilna ni kuma ka minumvo ni mbeye kuma udi ani kewalo di minu mbajira faso de ona ka foko France ka don a diminuer do mi yere damate ko ka do kuru de be akono ne kuru ni joli kuru de ba ko kanyeshi ba maliba Madrid ba ko de kama Choguel ko kala maiga aka away kado interview kuma kam mimbe naye aboka bi aya jira ka fo ayi dado France yere na an ve chugo mina ani u desera chugo mi Choguel yo be fo France na ku ye fenda madama udi Choguel ya jira ka fa mi doni mina ko bi sangono ndo kelentala min sera ka nyeso akwa mi doni mina ko bi ni e jate mineke France away kado uni Nations Unies ku ka resolution minumbe hali nyina ko ku be do dabo ulu yo ba ma ko do ka nyesoro Choguel kan kuma kai ngonnana aya jira ka fo minya away kado uluka wulika jo fana nyeshine be muma 7 mimbe Mali ani France ni nywaje ni be ko amako accord de défense yelma accord militaire coopération militaire inde 7 femba kono femi ngabo hakli nga Choguel ya jira ka fo ko uluko ni be ka wulika joke wulika jo mi ngonnana sigi mbiseka ke okuka chuko sa fami biseka soro kula ako ebiseka fami chuko di yere ka jamana kono fika autorisation de nyini France fe yel seka pan ikayoro dola ka bo point A kata point B dola ki yere ka jamana kono ako ye fen fami nabi ma kamana ko ako Mali gouvernement aye away ka do wulika joni cheshuruke ako president Jongunda ale de ya nyini France fe akana France ube ka minfo o fana ka foka dakande Jongunda ko France kana ni 120 minawi kana andeme 120 kelela kele flana mi France kana ni renseignement kura foni jonjo minumbe no lubse ka soro Jongunda yo de nyini ga ka fo France kana ni chedu ye duguma kana aun deme
uyo faraka sabu ngania emi ya nu hakila emi o kado o donedu fasiri ke bako ako halibi anga premier ministre Choguel Kokala Maïga ako ambi jamana mingono olu mugo teddo wala koy France to olu juguye France te olu sinayi olu be min nofe o ye bunyadi olu ka bunya malika bunya malien de ka dambe na ka horoya ka to abulu annen ni jugu min be wati be o ka dabla aka ban pew min ya o kado sabu Choguel ko France ka don wati ou changera de les époques ont changé Watou changera, les interlocuteurs à la tête du Mali ont changé. Ani Maminu Kuma Folo, au final changement de la Akola, de la Kola. Donc, Auko Ben Franywanga, Akanafli, Watikola, Akanafli, Ani Akmanyona, Akanafli, Fanaka, donc à fort, Ani Jamana Mifana B, Ali Mingarim Binyana, Sujataka Jamanado, Kuma Inte Kuma Dala Kuma Gaza, Nisuma Oro Kandeu, Ani Sujata Babema Watidu, Babema, Olutka Chedundu, Fasirika. Burama Gindu ako halibi premier ministre ka fola ako awayka do anga jamana yoro do be am tise ka pa kuna fanga jagwa ka autorisation nyini France fe ko te blende kambi do ni ko bi transition na kalu bulonvla ndoko mingera transition fe ki ka do lakana ko sira fe anye sanda sangoro sanshegin ko mingera ka tebe o ma ke folo ako bi yen avion ka fa ku o bambali ka panda matene anya nyere ta abana pe panyoro mingadanye ta yoro min gadanye andram bukan teselit menaka Hong Kong ansong yoro min gadanye ay wongo tamalla wala o tamalla o ya fuma kadabla de o bora la sa oli antiru ko ni am sika tenga o ne wongo tamalla o bora ya fuma o bor nisidum nisi afuna le kera gaw yan fa fere meta de al ni France tamanjadu ala avion bita tugo mi gadanye endo blogu bala ala avion bita gadanye est-ce que France akwa mbita da mate ko ambeta bundeli fana ambo de ke tugo mi gadanye premier ministre Choguel Kokala Maïga akwa mi doni mi na ko bi France ay beka bembembe ni away kado tablo minunge kala gochita kanyeshi auma tango te Wagner kola akolu ma Wagner ko foko lu wilila de France away kado e en partenaire ambe partenaire wera nyini partenaire min be abe samba hibo ani min tiga be nyambulu ni angu yan ko toro mabo kanko duma ka klaka anya shuma nu sona kan tiga umine e mbambali anga to lufe olu tali dama min ya away kado franzi be ka jakulu kundan faranywanga Wagner yanfe ni yanfe adunta bota ako ali ukana ukapa wali tetalo yoroshi ako lubu ka barake akejugo nyumana kuma mi doni mena ko bi 80% anga officier minumbe angulo bi malikono ndo formera irishi de fait o temenengo 80% anga équipement minumbe angulo yani France kunga naka ambla anga belatie ikato ka fa abe kumbora irishi donc ambi doni mena ko bi awni irishi ka je kuratede korole do mimbe abi wati jambo anya FIFA la de taka FIFA ala barkala amenena kuma menene eno bi France son prêt aka sonde jakono bugo foka keso buye barakota ere kana nyesoro fatir fle burama gindo aka fatir do le pays ko bidon boli bunya bala marma ga nyama bonya asibe koro jarani arate nura fmi bi konoto an nani tomi murumuru duru la sili obike ka bo jala koro jiko nyumani wore dala 76 33 43 03 abana sigatala nyama ne be mbolo mba karga do muye l'alerte me boni aliye niya boko bisaba avion afuyo ko avion bitafo beledugu ka doga ko dugu ko ni ka dogo woni ya wuli lene ni ya yela mawde kelengwe tato de ne koso agata ni ya boko bisaba ani konontoye ka be bitrata do ma janvier kalo kleta ani sheki sam bafla ani samugo ani fla bisiri sempara ale de kumalendo akoko munye transition fanga abeta bolonga inafo bi anga jamana konnala fasire baka fola akoko munye politique mamunu mi watina no be M5RP konnala ko kumana ku be fen jumane no fe Choguel Kola fatire baka fola fatire baka fola akoko adugolente mashila ni wati laba nuna Choguel Kokala Maïga aka jakulu kora mumbe nanga mako M5RP ukele madoba akonala na be politique mado korbo ko ko keleme ka wulika joni ko blase nga ni wati laba nuna usoni yera ko ka abbo kanya simunye Choguel Kokala Maïga uma fatike baka fola akuni duyo ko njate mena ka laje munye kunjumanela ni politique mamunu nu be M5RP konala unyashine ndo munye ni wati na Choguel Kokala Maïga akeleli uma ni duye ame domina na foko bi wulika jore kanga sigi senga transition abesiga deme tuko muna ko obaro kanga sigi senga
Fatika baga fola munye bisidi sembaren ako komi communiqué do o boraka bi janvier kalo kle wolon vla temani communiqué yibe na e kafo ko munye M5RP atonde ndo koni ye communiqué mboro olu de fanfe ko communiqué konna la nyama ube munye fencha mafo kanyeshi munye shogal ko kala maigama ya ira kafo ko munye shogal abe fangaina abe kalo wolon vla ngona bo ko lu kun jigi dal me femuka kafo ko malikura ko onyata ko binake e ko shogal ko kala maiga ko obara kon ko atiko oboloda fatika ka fola ako ni manunu uklala ko communiquer on la na be M5RP tonde ndo ko fo ko ko lu jorole ndo o sabuga munye wati fo mafo kala bina segata wati muna ko ye fenye femuna abu ujoro patrika ba munye bisiri sebare ako ko munye juma don tabane malido mora inna fo da kono ni ba munye anga jamana nyama ku ga wele ko ko ojabi ko onaka munye misaliye kanyeshi mi M5RP ma u ga ni batati ko ni uma o sabuge munye malikono ani malide munu me jamana kokan amma chama ne bora munye juma tamani ninka anga fanga marabaw uka aklina tay ninka asibe koro jaso o siratika de la kibe na ka foko albi munye M5RP mado ko nimbe te fe ku bolo jigin tu kwashila fatirga baka fola ko okonna la sako ni ngalle beke o kumana ku be munne na fe sugal ko kala maiga ko munye kon règlement de compte do wa ta duru sira de do wa ga amana gele tugo ku ka don ka foko ame wati munna na foko bi jamana mago ba adenyuma bala delene la anga faranonga ne jamana imbe gelam kona la amsaka bo gelam kona la tugumuna bisiri samara albi akmara ako wala samunya jamana yi amesega josenkura ninko uta anja kwele ndo ninga ambolo bela dilendi nyama watige baka fola mi bisiri samara ako ko kumana ngali to mi ode besigi ni mamunu be M5RP kona la ina fo kam domina gon bi ani parti politique munu be nu be ka baraka communauté internationale anga jamana o kona la ko kumana ku aklata e fen jumane ku aklata ngani ka anya dom fatika baka fola ako munye sugal sika fo tala ani aka gouvernement maw buga wuli ka jo chairman ke wala sa munye jamana abina sen sabara mkono ka teme jamana abisika wuli ka jo to muna ganyama munye albi ko munye fatika bay munye bisidi sempara ako ni tra primature la kibe na ka fo ko tabolo ko akan bi ko sobe mali don chairman ni sonjale ndo anga ni gouvernement flaka mirna ne aklina mun tani buga bara kura mun nunko o boloda jamana supa sema nyuma obisika tiki to muna ko ni malidom bala jele ni sonja koy o siratika de la munye bisiri sembara ako wole be bla M5RP tonde munu be ni watina nu keleme ka gwara ko sebe koroda ya shi jamana premier ministre ma ku ka ferani dabalike amsika ambole de nyama to muna sabuka jamana amago ba de nyuma bala jele na bi na foni fle anya sama ka bol lalarti konna la bisiri sembara ale kalm kalatike mar mega nyama ibunya obala ndo bunya barika bunya jaranye na foki wali mando hali bini chesiri limana uka do radio Nura FM bi konondo ani nani tomi murmuru duru kala silike ka bo ko nyumani weredala radio mimbi awai ka do aka kuna funu be chamanjela Nura FM ka wuli ka joke kuna fundi sebe mana min lakali ko yelma aw yetu ngana inafo asebembe chugomi Nura FM 76 33 43 03 o yanga numero 76 33 43 03 makay okay ko sobe ati foka temani gaon ça va alhamdulillah le moral emere ngasao moral de beka nsegan doni no ça va muray ngoni ay abeka jawara be ko kata beka ngori jawara be ko ke ndo be min fiye ka fulin tan halibi CDR kabako CDR kabako bien ani baba bilama u be ɲɔgɔn fɛ parce que baba be kuna fuli la mais afana ba la mamudu ko mati bi CDR kabako wala li be li bina baba gushi inale ya ye mamudu ko to fora no CDR kabako be wuli mamu yela ba ta kono ni akoko maiga doit envoyer maiga ke kata terenga ni CDR kabako ko te tereng menka armée be terem sanfe ke kele garola ke CDR kabako CDR ta to anga to am so kolosi amo sebende Maïga doit envoyer sur le terrain un reportage spécial sur l'armée malienne. Aïe, CDR. Ninganga taola mbi taola koyi. Ngune tara sur terrain ga. Tara Kidal. Chauffeur le mbak mami. Ne tara Kidal. Akira. Ado kashi cha arab moko ande. Wallahi. Kana tasa. Nimbeta nindonda. Ne dunam avion kono. Po Kidal. SBM sumelu be Maïga wati asura ale ku premier ministre. Osobe. Akapangulu. Journaliste radio be kosobe Bamako ya Mali Mali be Bamako tera Mali afota ne de akumba ka be servi kosobe akere taraw awo okera
neni fana dɔ de taara escroc nafiki dɔ a ka yafama n jo t'a la a ye yafama yafa de awɔ n t'a tɔgɔ fɔ bilen non n'ale taara o ale ye nanzaraw ka radio fɛn ye ale kun b'a la awɔ an fila de kun ye radio ye kosɛbɛ awɔ an dara kidala a don kosɛbɛ awɔ a kɛra dɛ awɔ ala k'an ni sababa bɛn kosɛbɛ a don de an jigitɔ ka bɔ kidali ka na Gawo avion an ka sɔrɔso ka avion ɲini ka sira jɛ n'an ye Useni avion gindo ye Tabatiya da ni Kulubala o jigi fa sigilen min ka guloki bɛ ɲi ka kuranna jigi 5 minutes la ka wula Useni avion gindo pula kana fa ye dɛ a tulo t'a la o ne maa mun kɔni y'a fɔ a ye o kɛra dɛ i fana y'a kɛ kulo ye kuranna jigi 5 minutes jaa kalanni don a kalanni don koyi ne yɛrɛ sigilen ɲɛ bɛ pulo concentré la bɛɛ bɛ ka ɲɛ waga ɲɔgɔn na a ɲɛ tɛ maa si la ale kɔni bɛ ka Ala de wele a bɛ ka kuranna jigi Alahu akibar n dɔgɔ Ala ka ni sababa bɛn ami n'an bɛ taa an bɛ se siga t'a la n dɔgɔ min ye awa i k'a dɔn anw bɛ nin bɛɛ la an ɲɛ maana bɔ n bɛ sabu soso bɛ dɔn na a hakili bɛ a gɛrɛkala la n dɔgɔ embargo o bɛ anw kan nka fɛn dɔ bɛ yen o fana bɛ embargo in kɔrɔ an kana ɲinɛ a kɔ sabu CEDEAO o k'u ka awa i k'a dɔn fanga dɔ b'olu la n'o bɛ awa i k'a dɔn u ka cɛden dɔw kofɔ n'o bɛ wele ko force en attente u ye sɔrɔsi dɔw ye k'u bɛna wulikajɔ ni cɛsiriw kɛ ni an m'an jagasiri ko don n'a nataw la k'u bɛna o bila anw na yalisa ka se ka anw ka ɲɛmaa ninnu k'olu bunte jagoya awa i k'a dɔn yalisa u bɛ se ka fanga a ko o kuma o min filɛ nin anw de bɛ nin bɛɛ la nka min ye an ka cɛdenw ye n'o bɛ awa i k'a dɔn jamana marabaaw ko fɔ u ɲinɛnen tɛ dɛ u filɛ ka wulikajɔ kɛ frontière minnu bɛ yen n'u sigalen b'u la awa i k'a dɔn u bɛ k'olu sɔnsɔn kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔwari frontière u bɛ k'a sɔnsɔn a ko chef de l'État minnu bɛ yen n'u tun bɛ CEDEAO la u ye papali bere ta don dɔ k'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn u kɔni bɛ ɲangini ta ka anw sɛgɛrɛ ɲangini tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u y'a jira k'a fɔ k'u bɛna awa i k'a dɔn ka force en attente n'u b'u ka cɛdenw kofɔ k'u bɛna u bila anw na Mali an bɛ embargo kɔnɔ a bɛ waati dama dama bɔ fabricari don janvier kalo tile 9 dɔgɔ an bɛ embargo kɔnɔ Mali an papali fana don papali in bɛ ɲɛsin mun ma min ye awa i k'a dɔn CEDEAO ka force en attente k'u bɛ o ta ni k'o ɲɛsin anw ma ni an ma farati a ko de sira tigɛ la yalisa ka se ka awa i k'a dɔn an wulikajɔ kɛ k'an cɛsiri ka labɛnw kɛ k'o kɔnɔ sɔrɔsiw de bɛ anw kunna sɔrɔsi kɛlɛ mana bala la a bɛ wuli k'i jɔ o jango tɛ e kelen ka kɛlɛ suda o la o kɔni bɛ wulikajɔ kɛ ka labɛnw de sabati o a ko de sira tigɛ la autorité Mali awa i k'a dɔn tɔgɔ la olu kɔni u ye awa i k'a dɔn janto yɛrɛ la u y'o de boloda o de kama min ye Mali ani kɔnɔwari o frontière Zeguwa fanfɛla la dɔgɔkun filɛ nin ka awa i k'a dɔn labɛnw sabati yen kosɛbɛ u ye cɛdenw sɔnsɔn yen fan fɛ sabu awa i k'a dɔn a na kɛ o sigan bɛ ko la cɛdenw sɔnsɔnna yen fan fɛ kabiri frontière datugura CEDEAO mɔw fɛ force de sécurité Zeguwa u renforcera k'a sɔnsɔn k'a sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔn a ko min ye contrôle o kɔni bɛ ka boli awa i k'a dɔn frontière fɛ fan bɛɛ fɛ a ko min ye kari dɔ tɛmɛnen fɔ jatiba minɛba dɔ bɛ yen o ye nin kuma in bɔ k'a bin a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye kɔnɔwari frontière ani Sénégal frontière ni awa i k'a dɔn Burkina Faso nin frontière ninnu bɛɛ filɛ nin awa i k'a dɔn sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen don min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn janto yɛrɛ la o kɔrɔ ko bɛ ɲɛ cogo min a ko nka n'i ye nin lajɛ anw ka sɔrɔsiw bɛ ka nin kɛ tiɲɛ don a ka ɲi nka problème ye min fana ye nisɔndiyayɔrɔ ye o de ye awa i k'a dɔn nin jamana minnu filɛ nin i n'a fɔ Côte-d'Ivoire peuple a population ani i k'a dɔn Burkina population ani Sénégal population foyi tɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn bɛn ani kelenya kɔ an bɛ don ka bɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn lamɛn sigiɲɔgɔnya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ wa furuɲɔgɔnya yɛrɛ fana awa i k'a dɔn o de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o kumana sa an bɛ don min na i ko bi marabaaw n'u ka awa i k'a dɔn ko wɛrɛw de bɛ ka ko dɔw dabɔ n'o tɛ population ni ɲɔgɔn cɛ dɔw i k'a dɔn k'a fɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ bi ka du kɔnɔnaw lajɛ Ivoirien tɛ du min kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka dɔgɔ min ye Burkina bɛ tɛ du min kɔnɔ i b'a sɔrɔ a ka dɔgɔ Gorgui o bɛ anw bolo fan bɛɛ fɛ man dɔ ko manque fɛrɛ ka Anawa kiriki an bɛ ɲɔgɔn bolo siga foyi tɛ a la dɔgɔw bɛɛ ka bɔ yen min ye awa i k'a dɔn n'i taara Sénégal o kelen don n'i taara Côte-d'Ivoire min ye awa i k'a dɔn tu as trouvé là-bas nous nos parents ils sont là-bas min ye awa i k'a dɔn u ni Ivoiriens u bɛ ɲɔgɔn bolo problème tɛ yen mankan tɛ yen foyi den kelen tɛ yen an kana mankan wuli an yɛrɛ population damaw an de ɲɔgɔn cɛ Batiriki b'a ko a ko n'i ye nin ko in bɛɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ CEDEAO Guinée Conakry yɛrɛ bɔlen kɔ a la nin dugu tɔ ninnu bɛɛ tiɲɛ don u y'u ka frontières fermé nka gɛlɛya tɛ an n'u population ni ɲɔgɔn cɛ dɛ Guinée Conakry o ta kɔni ma fermé wa an bɛ don ka bɔ kɛ cogo min ka di an n'u cɛ nka soso bɛ dɔ la a hakili bɛ a gɛnɛkala la dɛ n dɔgɔ min ye CEDEAO
aw ka force en attente cɛdenw bɛ ka labɛnw fana sabati ka yɔrɔw sɔnsɔn n'a ma ɲɛ ko a kɛra o b'a sɔrɔ awa i ka dɔn a kuma bɛ caya dɛ ayi a kuma bɛ caya dɛ olu m'a faamu u taara Côte d'Ivoire ka taa mun kɛ yen an'u taara Gambie ka taa mun kɛ yen u hakili la k'o kɛlen kuma bɛ caya dɛ cɛdenw labɛnw bɛ koyi ala k'a ni sababa bɛn u kana kɔrɔbɔ Demba Kone a ka fasiri don min ɲɛ awa i ka dɔn soir Nouvelle Horizon u ka bidon bɔli don n'o tɛ ko cɛdenw sɔnsɔnnen don dɛ ko labɛnw sabatilen don awɔ u ko ten an kɔni u ma na ne fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye anw tilalen n'u la ka ban koyi an tilala o la o u ye nin de kɛ n'i hakili b'a la u ye nin de kɛ ka taa Babo ta ka bɔ yen olu de y'a kɛ ayiwa ni o n'anw ta tɛ kelen ye Gambie Gambie anw ka cɛ a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ walahi u ye nin fana de siri o kama Mariamu Samake siga t'a la koyi autorité bɛ ka mesure ta o kosɛbɛ walahi c'est l'homme qui a peur Sadio Kote sinon il y a foyi a labɛnw sabatilen don koyi saya labɛnw sabatilen don dɛ saya ye kelen an balima fɛn fɛn bɛ yen anw b'a fɔ de k'a ɲɛ awɔ parce que anw t'i fɛ a ka tiɲɛ maa si ka n'i ja wuli diɲɛ ma wuli wa diɲɛ tɛna wuli anw tile la an k'o bila an kunna koyi an k'an ka baaraw kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn faamuya nous on a toujours prôné la paix an bɛ fɛn kelen min nɔfɛ diɲɛlatigɛ in o ye bɛn ye fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ n'a n ko hadamadenya k'o don fɛn dɔ bɛ yen an bɛ ɲinɛ a kɔ an k'o to an kunna dɛ i ɲɛ bɛ bete ne bɛ ala deli e ka kɛ président ye o ye ne ka ala deli mais i b'a sɔrɔ ne ka hɛrɛ t'a la ni cɛ o bɛ yen dɛ a bɛ yen o bɛ kɛ o bɛ yen o tɛ wuli dɛ o bɛ yen ne bɛ ala deli e bɛ te kana kɛ président ye mais i b'a sɔrɔ ni e kɛra président ye i ka hɛrɛ b'a la ne ka hɛrɛ b'o de kosɛbɛ maa si tɛ ala bɔ fan dɔn walayi an ka sabali sa a banna an ka sabali an ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ an ka sabali an ka ɲɔgɔn lamɛn kosɛbɛ minnu bɛ yen n'u bɛ k'u ka jamana buruja jamana faamaw la gosi a bɛ se ka kɛ kulubalaw ba yiri ka ala k'an don an n'a cɛ u bɛ se ka fili kosɛbɛ n'u filila don min a bɛ yir'u la a tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni y'aw dɛmɛ an ye nin kɛ tan an ye nin kɛ tan an ye nin kɛ tan nka an bɛɛ tun bɛ fili minɛn kɔnɔ o tuma an bɛ segin kosɛbɛ o cɛ mais n'an ko k'an ti tugu ɲɔgɔn kɔ fo on va en rang dispersé a bɛ gɛlɛya dɛ kosɛbɛ a bɛ ɲɛ kɔni nka a bɛ gɛlɛya a bɛ ɲɛ ala k'an ni sababa bɛn kosɛbɛ bisimila siga t'a la indicateur du renouveau ɲɛma ne b'ale sama ka gɛrɛ n na nin y'a bɔ ko 3,478 ka bɛn bi tarata donya ma janvier kalo tile 18 maa min kumani don a kɔnɔ o de Ade a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi ko min ye fanga dɛmɛba maa fila nin ye tubabukan ye dɛ Mariamu Samake a ko depuis l'arrivée de la transition toutes nos démarches auprès du consulat malien à Paris ont été transparents et rapides. Mariamu Samake transparent et rapide. Abana ayiwa ala ka ni sababa bɛ Samba Sanogo an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye kosɛbɛ walayi Ibrahima Ouattara an ka taa fɛ an ka taa a bɛ ɲɛ o a bɛ ɲɛ walayi a bɛ ɲɛ dɛ n ko jamanaden minnu bɛ kɔ kan yɛrɛ u bɛɛ ko k'olu bonyanen don bi dɔw yɛrɛ an m'a ye hali vidéo la dɔw bɛ k'a ladeli k'olu ka kɛ maliyɛn ye kosɛbɛ u bonyanen don bi kojugu Niger desɛnkɛla dɔ bɛ yen a ye Asimi desɛn ni ala ci b'aw ko Asimi yɛrɛ sigilen filɛ Niger n k'a ye a b'a fɔ Asimi de a k'a jija a ka photo in ye a ka photo in ye cɛ ye Asimi desɛn maliyɛn tɛ dɛ Niger de don Niger jamana kɔnɔden de don ka Asimi desɛn i b'a fɔ ko Asimi yɛrɛ sigilen filɛ kosɛbɛ photo tɛ dɛ desɛn bravo bɔnsini min b'a la o ka di ne ye dɛ o bɛ sɔrɔ cogo di dɛ fura de b'o la bɔnsi ya min yan yɔrɔ in tulen don cogo min ta e bɛ fɛ k'o de fura e ta in ko tɛ sa e ta ye Bɛlɛden ta Bɛlɛden ta forme de ye Asimi ta in bɛ cogo min tulu b'o kɛ dɛ an t'a tulu ɲini ayi tulu t'a kɛ n t'a nun tulu t'a Asimi ta in kɛ ni Ala sɔn ye Ala sɔn don awɔ a kɛ ten dɛ o ma e ta in ye mɔgɔ sɔn ye bɔra ta ye maa sɔn Nema ala ka ni sababa bɛn yarabi ma bisimila hali bi sirajan taama an bɛ tɛmɛ n'a ye a ko mun ye Ade ye ale de kumani don indicateur du renouveau o kɔnɔ kosɛbɛ a ko mun ye fanga dɛmɛba maa fila siga t'a la ko kiri bunakun kɛnɛ kan ko wele ko a bilali u ma fasirikɛba ka fɔla mun ye Ade a ko kibaruya kɔni sɔrɔla kosɛbɛ bɔ mun ye communiqué o tribunal kɔnɔna la k'a yira k'a fɔ ko mun ye fanga dɛmɛba maa fila bɛ yen ko kunun o bɛnna tɛnɛndon ma janvier kalo tile 17 ko wele kɔni bilali u maa fila bɛɛ lajɛlen ma maa fɔlɔ o ye Musa Jara ye ani mun ye Pape Diallo ni maa fila n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ jɛkulu mun don o bɛ sen ka nan kɔ ma ko mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart o ti douane ka tɔn ye wa Ousmane Jara bɛn le cerveau ale ka tɔn tɛ wa o tɔn de maa fila ko mun u kɔni welelen don an bɛ don min na ko bi kiri bunakun kɛnɛ kan wele kun ye fɛn jumɛn de ye o sabu kɛ k'u ye maaninfin dɔw lafinteni ka kɛ mun ye balawu kan ani mun ye
nin kuma dɔ ko o bɔra u da kɔnɔ ndogo ti ɲɛkoyi kosɛbɛ mun ye Ade a ko mun ye Musa Jara n'ale yɛrɛ wasaden kɔrɔ ye fo ka taa fara mun ye Pape Diallo kan ninnu fila bɛɛ lajɛlen ye mouvement yɛrɛwolo debout sur le rempart o tɔnden u don a ko wele kɔni ko a bilal'u ma o sababu kɛ mun ye jɛrɛ dɔ kɛnɛ kan ko mun ye kuma caman k'i bɛ na ye k'a fɔ ko a bɔra ni maa fila u da kɔnɔ mun ye maaninfinw k'u si ka kɛ funteni kan ani maaninfinw k'u neni ko u wele kun kɔni ju ye nin ye mun ye tribunal de la grande instance de la commune 4 olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu ko u wele kun ye nin ye Fatirikeba ka fɔ la a ko ni maa ninnu kɔni kunun bɛɛ lajɛlen k'u ne sɛgɛsɛgɛlikɛla jɛkulu kɔni tun bɛ ɲɔgɔn na ne sɛgɛsɛgɛlikɛla jɛkulu n'olu tilal'u la waati mun na olu na t'u di mun ye kiri bunakun ko o kɛnɛ o kan Fatirikeba ka fɔ la a ko ni maa ninnu k'u kɛlen bɛ ka guwara kɔni k'o da o sababu kɛ mun ye maaninfinw u y'o su ka kɛ funteni kan a ɲɛsin maa ma maa minnu bɛ nin waati na n'u bɛ k'a fɔ ko transition taabolo kɔni ko a man d'u ye u ye maaninfinw su ka k'u kan wa ko min nin kuma fana dɔw bɔr'u da kɔnɔ ka ɲɛsin o tigilamɔgɔw ma o man ɲi a ma ɲi dɛ a ma ɲi Fatirikeba ka fɔ la a ko mun ye u kɔni nata jɔ mun ye kiri bunakun kɛnɛ kan kiritigɛlaw u ka ko a bɛna kɛ cogo di u n'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ o bɔlen kɔfɛ k'i bɛna ye k'a fɔ hali bi minɛliw bɛ sen na dɛ maa mun bɛ n'an k'a ma ko Etienne Fagaba Sissogo ko dimanche don n'o bɛnna janvier kalo tile 16 ma u kɔni taara ale tɛgɛ ka taa a da a kɔ a ka so ni ka taa ni a ye Fatirikeba ka fɔ la ale minɛkun kɔni maa ma sɔrɔ k'o dɔn fɔlɔ nka waati laban ninnu na a yira k'a fɔ ko a fana ka kuma cayara kosɛbɛ ka jamana kɔnɔdenw k'u ni kɔni susu ka ɲɛsin fanga in kɔni o ma ko cɛ nin y'a fɔ ko sukaro kilo bɛ 200 ni kɔ la yan awɔ ne kɔni t'a dɔn nin kɔni y'a sɔrɔ e ni kunnafoni bɔ min o bɛɛ ye ka maaw la funteni ko 1 litre de ko 1450 aram ne kɔni ma se ka nin faamu ko 1450 francs ko o ye sikaro litiri a y'a sabati ne koyi bisimila ne ma ne kunkolo minɛ ne ko Alahu akibar ni juguya mana juguya kabako ka juguya fo ka kɛlɛ k'i yɛrɛ ka gɛrɛni k'i yɛrɛ furu fara nansara kama Fatirikeba ka fɔ la a ko hali bi minɛliw fana bɛ sen na Etienne Fagaba Sissogo ale kɔni an bɛ don min na i n'a fɔ bi ale fana bɛ min ye kiri tigɛlamaw kɔni u ka bolo kan o bɔlen kɔfɛ i bɛna ye k'a fɔ ko kibaruya laban mun fana sɔrɔla ko maa kelen fana ko o minɛna ko mun ye mandat de dépôt ko o taara ka don o kan maa 3 wɛrɛ bɛ yen ko siga t'a la an bɛ don min na komi bi olu bɛ 5e arrondissement maaw ka bolo kɔni ko o kan kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ Ade ka indicateur du renouveau Ade ale kalimukalatigi ye Mari Mayiga ɲɛma bonya o b'a la ndogo bonya barika bonya diyara n ye ndogo an bɛ foli lase n terikɛ ma gendarme don min ye Balo ye Balo an b'a fo ka waliɲuman dɔn a n'a ka kan Balo ye gendarme ye ndogo Balo a bɛ san damadama bɔ n bɛ taa aéroport la n selen Balo nana n ka mobili f'u ye a y'a kɔnɔnaw larawe k'a fan bɛɛ lajɛ ka sɔrɔ k'i jɔ a ye garibu bila n ko n bɛ taa ko min ye ko repos ko fo repos n ko ayiwa n ko repos awɔ a ko kɔrɔ ko n b'i dɔn kojugu awɔ y'aw t'anw dɔn mɛ anw b'aw dɔn mɛ an ka baara in don mobiliw fuyeli ni fɛnw ye jagoya ye n'o tɛ n kun b'a fɔ n k'i ka taa n ka nahi don dɛ n ka baara don awɔ an b'a f'u ye Balo an bɛ k'a lamɛn nin waati in na l'international gendarme an ka foli b'a ye k'a ni cɛsiri n yɛrɛ dɔgɔkɛ Yusufu Mayiga an b'a fana fo ka waliɲuman dɔn fana ye gendarme ye a tulo b'an na nin waati in na nɔgɔ Umaru Angoyiba an b'ale ka fasira an b'o ta an bɛ taa an bɛ se nɔgɔ min ye awa i k'a dɔn kunnafoni kunnafoni ɲumanw kunnafoni dumanw olu bɛ to ka di a bɛ kɛ sababu ye maaw bɛ lafiya tɔɔrɔ min b'an kan a bɛ bɔ an kan an kana ɲɔgɔn kan ko gɛlɛya an kana kunnafoni lankolonw di waati bɛɛ kunnafoni gɛlɛman dɔw bɛ yen an k'olu to yen n'o tɛ kunnafoniw caman bɛ yan minnu bɛ se ka fɔ nka a caman bɛ yen i t'a mɛn Nura FM na dɛ a tɛ mɛn yan dɛ parce que fɛn fɛn bɛ gɛlɛya se maliyɛn den ma ka maliyɛn gosi a hakili la o tɛ mɛn yan k'a y'i tɔɔrɔ ayi ayi t'o mɛn yan dɛ a ka ɲɛ i bolo i ka dusu sɔrɔ hali bi a banna ni kan k'i jɔ i cɛ a jɔyɔrɔ la yɔrɔ min an b'o fana nka k'i la gosi waati bɛɛ parce que problème ye min ye kunnafoni dilaw ka ca bi kosɛbɛ a caman bɛ maa wɔɔrɔ de ka baara kɛ Ala ka hinɛ Ibrahim Famagana Ibrahim Famagana ye k'ale to ale de tun bɛ kɛlɛ kɛ an b'a fɔ Basiriki Darabe Ture a ka o kɛlɛ ɲɔgɔnnaw hali bi a ka tɛmɛ n'olu ye Ibrahim Famagana Kulubali ale de tun bɛ journalistes former fɛn fɛn bɛ gafew kɛ fɛn min bɛ kuma a b'aw wele
aw ka taa bɛ se ka dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila kɛ kosɛbɛ formation na o dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila in awɔ aw bɛ former k'a yira u la kosɛbɛ i yɛrɛ ka jamana bɛ kɛlɛ la le journalisme en temps de guerre kosɛbɛ n'i ka jamana bɛ kɛlɛ la i kan ka kunnafoni di cogo min ka ɲɛsin jamanadenw ma a banna ani ni jamana basigilen don kunnafoni kan ka di cogo min ka ɲɛsin olu di cogo tɛ kelen ye donc an ka hakili t'o la kosɛbɛ n bɛ se kuma na o tɛ kunnafoni di ye abada n'o tɛ kuma in an bɛɛ bi s'a la bɛɛ awɔ kosɛbɛ bɛɛ bi se kuma in na a banna mais kunnafoni taa n'a ye dɔɔni awɔ i ka jamanadenw basigi kosɛbɛ ala k'a ni sababa ya rabi ama Umaru Ngoyiba donc ale kumana a ko di a ko awa i k'a dɔn min ye jihadistes terroristes bɔrɔntɔli bɛ ka dabɔ dɛ u bɛ ka boli wa n dɔgɔ yadagali a yɛrɛ bilama n'i ye se k'a ye a bɛ n'i ye se k'a ye Mangaladen a y'o caman da sɔgɔlen don an ye o a ko wa a ka maaw bɛ ka sa cogo min u bɛ ka sa ten hali kɔsɔ in na a ka numéro 2 Katiba Masina a kɛra c'est tout c'est o dajida awɔ est-ce que fɔra an ka pankulu tɛ se ka taa yɔrɔ yɔrɔ san a banna an bɛ ka taa yen bɛɛ ko mun tɛ pan de awɔ an bɛ ka taa yen bɛɛ an ka pankulu tɛ pan kaman b'u la awɔ avion kulo sol tɛ bilen dɛ abada kamanw b'u la nin ye risilataw ye nɔgɔ min ye groupes armés terroristes minnu bɛ anw fɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ faama bɛ ka taa tugu la an ka sɔrɔsiw n'u jɛɲɔgɔnw awa i k'a dɔn k'an bɛ ka taa tugu la kabiri sankura jɔra n'o ye san 2022 don ti tɛmɛ dɔgɔkun ti tɛmɛ dɔgɔ n'an ka sɔrɔsiw n'u ma kuma don ti tɛmɛ dɔgɔkun ti tɛmɛ n'an ka sɔrɔsiw n'u ma ɲɛfɔli kɛ an ye a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ communiqué laban min n'o bɔra dimanche don kalo tile 16 san 2022 kuma caman bɛ a kɔnɔ an ka sɔrɔsiw u y'a jira k'a fɔ groupes armés min bɛ anw fɛ yan n'a bɛ wele ko GAT groupes armés awa i k'a dɔn famaw janvier kalo tile 12 san 2022 dɔgɔ famaw ye bundeni da u kan pankulu minnu bɛ anw bolo dɔgɔ pankulu wulila maa tɛ anw bali ka wuli bilen anw kamaw y'an ta ye awa i k'a dɔn an ka taji y'an ta ye an yɛrɛ fana y'an yɛrɛ ta ye an wulila Sama Soso Logori awa i k'a dɔn ni nin bɛɛ bɛ Baɲaŋara mara la awa i k'a dɔn min ye awa i k'a dɔn bundeni a kɛra nin yɔrɔ in bɛɛ la a ko sɔrɔsiw ka ɲɛmaw olu ka fɔ la a ko min ye awa i k'a dɔn maa min bɛ yen n'o ye numéro 2 n'a bɛ Katibaden Masina ko Usumani Sidibe ni bɛɛ ko a ma ko Bobala ani k'a dɔn awa i k'a dɔn ay responsable terroriste caman donc i k'a dɔn k'an y'olu bɔrɔntɔ bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini a ko sibiri don janvier kalo tile 15 san 2022 jaabi wɛrɛ bɔra tuguni min fana kɛra tuguni ka maaw nisɔndiya kosɛbɛ communiqué bɔra ka bin a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ opération belebele min wulilen don n'a bɛ wele ko kɛlɛtigi cɛdenw olu kɔni wulila awa i k'a dɔn k'a daminɛ Alatuna ka taa Jabali zone na min ye cercle de Ɲono min ye awa i k'a dɔn anw ka forces armées maaw awa i k'a dɔn k'u ye sasali kɛ ka bɔrɔntɔli kɛ ninnu bɛɛ la dɔgɔ a laban a bɛɛ kɛra u bolo c'est tout c'est fini anw ta kɛra an bolo nisɔndiya ye ani sanna yɛlɛ a ko janvier kalo tile 15 san 2022 min ye base dɔ bɛ yen ni awa i k'a dɔn terroristes yɛrɛ jabala don n'o y'u ka ɲaga ye n'o y'u ka base logistique ye minɛnw bɛ bila a kɔnɔ ani fɛn caman min ye pankulu ye wulila u y'o fana susu bɔnbɔlaw i k'a dɔn k'o fana kɛ c'est tout c'est fini mɔgɔw bɛɛ ka bɔ yen kalo tile 8 ka dugu jɛ tile 10 na n'o ye ka taa tile 10 na n'o ye janvier kalo ye nin kalo in yɛrɛ la koyi i k'a dɔn awa an ka cɛdenw terroristes minnu bɛ yen an ye minnu bɔnbɔsi ta ka bɔ yen k'u kɛ cɛnjalantaki i k'a dɔn k'a fɔ o ka ca maa 30 ye o kɛra jamana in kɔnɔ tuguni a ko bɛɛ ka bɔ yen sibiri don janvier kalo tile 8 san 2022 base terroriste dɔ bɛ yen ni awa i k'a dɔn o bɛ Sama filɛ ni awa i k'a dɔn Sofara fan fɛ i k'a dɔn an y'o fana kɛ c'est tout c'est fini k'o bɛɛ ban terrorisme min bɛ yen ni awa i k'a dɔn an y'olu kɛ bɔrɔntɔfɛn ye a bɛ maa 26 i k'a dɔn k'a fɔ ko a b'o bɔ n dɔgɔ ja Mali an bɛ se ko la Jerikaba ko a ko kari don janvier kalo tile 9 san 2022 opération dɔ fana wulila Fama awa i k'a dɔn opération de reconnaissance ka taa yɔrɔw ta k'u larawe ka yɔrɔw lajɛ Sikaso awa i k'a dɔn o mara la faamaw y'o min kɛ awa i k'a dɔn kulu dɔ bɛ yen n'a bɛ awa i k'a dɔn Kabale i k'a dɔn o kulu in k'an y'o bɔrɔntɔ k'o kɛ c'est tout c'est fini y'a ye yɔrɔ fana bandi ninnu n'o ye tiɲɛnikɛlaw ye dagayɔrɔ dɔ fana awa i k'a dɔn o ye mais ne dabalibayɔrɔ ye min ye nin bɛɛ ye bandi ninnu dagayɔrɔ n'u dayɔrɔ ye nin bɛɛ bɛ anw fɛ yan Faransi ma se ka nin bɛɛ ye nin si ye quoi u y'a ye u ɲɛ b'a bɛɛ la mais Irisila u ye tubabuni dɔw bɛ mɛrulen bɔ kokoju la ani k'o ye Wagner ye u ka satellite sera k'olu ye mais ninnu bɛɛ bɛ anw ka dugukolo kan u ma se ka ninnu ye olu ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an n'u ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sisan dɛ an ka mɔgɔw bɛ ka wuli ka jɔ de kɛ sisan an bɛ ka nin de kɛ yanni ko dɔw ka ɲɛ renseignement ne tunun la
ara amatunu la de u y'u tugu di ayi ngama sisan arrangement bɛ taa wala n'o tɛ ninnu ŋaniya o ŋaniya tɛ dɔwɛrɛ jamana in ka tila koyi a banna dɛ o ŋaniya kun y'o de dɛ nka o ti ɲɛ ndɔgɔ Basiru Keba ko a ko la montée en puissance de nos forces armées militaires n'u i k'a dɔn u jɛɲɔgɔn ko personne ne dira le contraire maa si tɛ yen bi min bɛ se ka sɔsɔli dɔn o ko la k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye hali Yada Gali min bɛ yen ni i k'a dɔn o ye anw jugu ye an bɛ don min na i ko bi ale ta kɛn bɛ a bolo Hausa terrain a b'i yɛrɛ ɲini sabu i k'a dɔn a yɛrɛ b'a dɔn i y'a fɔ cogo min renseignements ni i k'a dɔn minɛnkura minnu bɛ yen u bɛ ka yeli kɛ cogo min n ko tubabuw hakili la k'a fɔ ko anw bɛ ji min n'an tɔn u y'a avion wuli Côte d'Ivoire ka na n'a ye Gao ka segin a wulilen u y'a kɔnɔminɛnw bɛɛ bɔ a kɔnɔ fɛn fɛn b'a to avion in bɛ yen u y'a fɛn bɛɛ bɔ a kɔnɔ u y'a bɛɛ faga k'u den ka na Gao ka segin u nana ka taa kuma min an sɔrɔla ka papier kɛ k'a yir'u la aw nana ka taa ɲaw ye ko n'a yera tuguni minɛnkuraw nana aw nana aw y'a kɔrɔbɔ aw nana aw taara an ɲaw ye n'a ye den tuguni n'a y'a dafa fila a y'a kɔrɔbɔ ni min bɔra a la a bɛ lakali a banna a kana dan a bɔli ma da a ye dibila don avion na aw bɛ mun dɔn anw dibila ma fɔlɔ anw de la a bɛ yan n'anw de bɛ dibila anw de bɛ dibila dilan nka dɔgɔnɔkɛ ta tɛ dɛ jumɛn i t'i pan dɔgɔnɔkɛ ye dibila kɛ ka taa bagi la a sonyani kɛ dibila ma a sigiyɔrɔ a sigila mugu fila u y'o bɛɛ tigɛ k'o ban ala sonyani na dibila a ɲinɛna k'a mun yɔrɔ in de u bɛɛ tigɛ k'a ban dɔgɔnɔkɛ don est-ce que astafurulayi nɔgɔ hali bi fasiri Umaru Ongoiba dɔgɔnɔkɛ yɛrɛ ka fasiri do koyi a ko i k'a dɔn sɔsɔli t'a la dɛ faamaw bɛ baara min na bi o ɲɛ dɔnnen don a ko de siratigɛ la i k'a dɔn faama u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri groupe de soutien à l'islam et aux musulmans olu bɛ don min na i ko bi olu bɛ ɲini ka i k'a dɔn n t'a sidɔn fɔ bi o kumakanw yɛlɛmana bɛɛ hakilinaw yɛlɛmana nka ni Ala sɔnna ma foyi tɛ duwawu bɔ foyi tɛ baraka bɔ ni Ala sɔnna don n'a nataw la wulikajɔ min mana kɛ an n'o ɲɛfɔ limanaw ye walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ a la Basiru filɛ Umaru Ongoiba ka fasiri don min ye soir de Bamako u ka bidon bɔli i bonya b'a la ne ma bonya a diyara n ye waati kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ kunna dɔɔni kosɛbɛ a sera taridi dɔɔni b'a jɛ non a bɛ ɲini ka se a sera yɛrɛ nka yan'an ka taa min ye Honore Jara Kolokani komi ale bɛ yen waati ni waati min ye kunnafoniw ye an b'olu sɔrɔ a ko projet dɔ bɛ yen n'o bɛ projet d'adaptation au changement climatique n'a b'o kofɔ cercle de Kolokani kɛrɛnkɛrɛnnenya la commune min bɛ yen n'a bɛ Wasolo Bale cercle de Yanfoli la olu yɔrɔw la i ka dɔn k'a fɔ min ye kalo 36 projet in bɛ na o de kɛ projet in ni Ala sɔnna ma projet in ni Ala sɔnna ma a bɛ na ménage du min se yɔrɔ min ma a bɛ 400 bɔ o siratigɛ la min ye i k'a dɔn o bɛ na nɔgɔya k'u ye min bɛ se ka to ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min maa 1000 ani maa 400 ji bɛ se ka sɔrɔ cogo min n'o de production maraîchère u bɛ nakɔ kow kɛ cogo min o fana bɛ na se ka ɲɛ sɔrɔ muso 500 ani muso 80 min ye hectare 100 ani hectare 50 o de bɛ na ɲɛ sɔrɔ min bɛ se ka to baara ninnu bɛ kɛ cogo min na i k'a dɔn min ye sɛnɛkɛla maa 600 o gɛrɛ bɛ k'olu la yalasa min ye ɲɛfɔli caman bɛ yen o bɛ se ka kɛ u ye cogo min na o de siratigɛ la Honore Jara ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye nin ko in ye min ye a bɛ projet in a bɛ ɲɛsin a bɛ profiter a bɛ se maa minnu ma a bɛ maa muso 1000 ani 200 a nafa bɛ se olu ma ani i k'a dɔn k'a fɔ jeune 500 wa i k'a dɔn commune min bɛ yen Sɛbɛro 1 min ye Giyoro Djejeni Wolodo Kolokani Masantola Nongon ani ka dɔn Njɔnsɔnbugu cercle de Kolokani o bɛɛ bɔlen kɔ yen n'o y'a jira k'a fɔ min ye i k'a dɔn fo ka taa se commune de Wasolo Bale cercle de Yanfoli la wari in yɛrɛ n'i y'a jateminɛ a bɛ t'i jɔ i k'a dɔn CFA wari 400 ani 50 projet min don a financelen don UNESCO mɔgɔw ani ONG Pasinda a financelen don olu de fɛ o de siratigɛ la Musa i k'a dɔn Traoré représentant chef de village Kolokani ale tun bɛ yen
Madi Fofana maire principal commune rurale de Kolokani Amadou Konate président de ONG Passinda Togola capitaine Sagaba Samaki directeur de OPNBB Anika Domi Djadji Jafin Jara ale président conseil du cercle de Kolokani Oumou Diko ale UNESCO au Kalasigide Adou Jara ale préfet cercle de Kolokani minye aweka do o ka sketch do be minye shina changement climatique ma turbu mimbe no ye nanagale turbu yi de aweka do o koke nanagale de Kolokani ho lu de o koke minye ajara o remise de mouton uyo kango wa la remise des moutons au maire de bureau remise des moutons il honoré il faut penser à nous hein penser ici aussi il faut penser à nous les remises des moutons ni remise de l'argent non coq abana remise de coq de poulet au bébé remise de au ça faut penser à ça voilà ça c'est il faut penser à ça hein non il faut penser à ça honoré voilà coq remise de coq voilà remise de poulet voilà abana o bolengo sa ndo minye foyer améliorer mimbe na be Alima Traoré premier quartier Kolokani ikado ka fo utara kata visiter do yoro ina mais cérémonie à labana dumuni koni uyoke onore jara ale radio Epiphanie Kolokani awai kado ayeni blaka na di awma awai kado anzira ko lase awma ma onore abifu ka wali mando ile kada anye kosobe kuna funu ka to ka bo awai kado yoro lani chugula aminyo ngombla sira no kuna funu Kolokani wa FM niwo yoro be ni activité be no lukera na ya bla WhatsApp fe kana amba alaje na bisika ado akono chu amba ado akono pour que olu fana ka se ka nyedo parce que kuna foni dante bo moko ni journaux dron ko anga la sigi deminu be hali na kadi fana honore ambe no fana la sigi anga radio show minu be yoro lati e minu be ka gafe filfinya fe ni ubiseka amseka 5 minutes 4 minutes duma hali nu yo welelike ambu yireta en direct gafe la direct okuma min kera no activité na nafaka bu amba fa activité bede kuluma laka o nyugo ndala je shota sa kuna ni ngere o tede ayotala voilà ni na nyugo na minu fleni mu minu betani projet wi des millions et des millions abise muso ma abise jeune ma na e bolele ke aba contrandike abana c'est bien kosobe voilà sigatala ala ka ni sababa ya rabia voilà kosobe okuma ndoko ita na blanca kosobe ga yana ngata kibara mimbe o ko ne o te kibara dumai ina foko mi awere dadu na la kunu kosobe mi anga jamana nyama koro kosobe El Hadji Ibrahim Bouakar Keita ibeka ala ya ka kalfa minala kera amedo okay ala ka daro nema ya rabia ala ka fara silameshuka amin ala ka daro nema ala ka fara silameshuka amin Ibrahim Bouakar Keita ibeka asira dana kosobe sabu yena tigere ni amena be nyogon noro amena be nyogon ko kosobe abebe kunje di femi eske ko odeni wallahi odeni eske ibeka mi ni ko be be do odi kai vraiment ala ka daro nema ala ka daro nema abana sauni abaneu bisika munge ani ko baneu foi ko be baneu foi cheka foi ke ko be ban ala ka ni ko be bani wallahi ore kama na fara manifima ika sabali abe fiena ka da bidu ni ka sigatala ko bi bane yana ngata mbeni nge ka kunche minya awai ka do bomo ko kuna kiri ndo oru furanje se ka wuli ka joke mi mbise ka to awa halibi ko bise ka nyesoro chugumi awai ka do ode chesiri be sina chambre de commerce et d'industrie du Mali o nyama ba no be awai ka do Yusufu Bachili Bachili anani biche ka do abase ko na do la mi mbise ka to chambre de commerce joro mi o bise ka lafa chugumi ode stratikala Bachili ni awai ka do fasiri ya jira chugumi ako chambre de commerce et d'industrie du Mali o nyama ba Yusuf Bachili awai kado délégation belebele no be opérateur économique délégation ko fo e kado ka fo anolu de kumbi nyambolo utara kata bara nyogo ya do dabo u je nyogo minum be no be awai kado jamana awai kado kofe jamana kofe mi bi se ka to ko bi se ka nyesoro tugomi Bamako ani Conakry aksi awai kado no ya abololo na sirajai bi se ka nyesoro tugomi sabula sede o ka embargo be Yusuf Bachili awai kado ana je nyogo masiki tugo shi o de tigala président de la transition mimbe na be Guinée togola no ye Dumbuya ale koni ni Yusufu Bachili u yere jole fle photo la ale koni ajira ka fo ni ala sona ma wuli ka joni chesiri o kado ulu koni buke ulu be o kado an gablala o Yusufu Bachili ka blala fenfembe no biseka ke o kado noyayi ka nyeshi jamana ima ni ala sona ulu buke biseka to o kado jamana biseka nyeta soro chu Yusufu Bachili ni nyere damate kui na sigina kana ni commerçant mbina nyoyi mi biseka to ko biseka noya chubi ko fe sira wera ubi
ko a bɛna sira minnu fana bɔ min bɛ se ka to nɔgɔya da o bɛ se ka kɛ jamana in ye cogo min Yusufu Bacili gɛrɛfu mana wuli a b'i seko la Yusufu Bacili tɔɔrɔ mana da i ka dɔn mɔɔw kan a bɛ se ka min ni min kɛ bɛɛ ka hakɛ ka d'i ma i ka dɔn a b'a seko kɛ o kuma bisa a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o don bɛ n'a ye Guinée chambre de commerce et d'industrie du Mali o tɔgɔ la o Yusufu Bacili a bɛ fo k'a waleɲuman dɔn hali bi k'a k'a cɛsiri maliyɛn den yɛrɛ dɔnnen don ni nin de ye ɲuman k'a ŋaniya ka ɲɛsin i jɛɲɔgɔnw ma a ka jan ni min bɛ fɔ o to yen i cɛsiri dɔrɔn i k'i ka baara kɛ ko ne ko k'a Bacili kosɛbɛ ne ma y'a fɔ cogo min na ni Yusufu Bacili foli kɔni bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ mun ye a bɛ ka baara caman kɛ duguma nin waati na nka don n'a nataw la ni Ala sɔnna ma baara ninnu kɔni a bɛ na ye sanfɛ waati sɛbɛkɔrɔ sera a sera awɔ bɛɛ lajɛlen bɛ fo a sera dɛ awɔ a sera balo bɛ fo kosɛbɛ awɔ balo bɛ fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kosɛbɛ an bɛ foli lase Sadio Diallo ma Sadio bɛ fo Tɛtɛbugu la depuis logement kosɛbɛ a ko je suis content que tu sois parmi nous aujourd'hui kosɛbɛ wallahi an ka foli ni tanu bɛ ka ɲɛsin aw bɛɛ ma kosɛbɛ min ye nin tigi n tɛ nin bɔyɔrɔ dɔn mɛ awɔ nin bɔlen bɛ dɔgɔnɔ dɔ fɛ a ko di dibilanko kuma awɔ dibilanko kuma ye mantɛri ko kuma de b'a da fɛn ma k'i ɲɛna a kɛra ne ɲɛna n bɛ k'a fɔ i bɛ tila ka dɔgɔnɔ ko tiɲɛna ye dadigi kɛ ninnu na dɛ Musa Sisoko Kuru Amari Ndaw Banaba Terikɛ foli bɛ ka ɲɛsin a ma kosɛbɛ Kuru Amari Ndaw dɔgɔnɔ bɛɛ fo u bɛɛ ka bɛɛ waleɲuman dɔn kosɛbɛ min bɛ ne n'u ni ɲɔgɔn cɛ u b'a dɔn u bɛ fara ne la Ala kama ko tɛ koyi Ala de ye micro di ne ma ni ne ko cu siɲɛ kelen bɛɛ b'a mɛn awɔ maliyɛn dɔw b'a mɛn minnu bɛ jamana kɔ kan olu b'a mɛn dɔw b'a lase hali sisan i b'a sɔrɔ Baɲangara i b'a sɔrɔ dɔ bɛ Facebook kan dɔw y'a lase o bɛ k'a lajɛ donc ni ne ko cu dɔrɔn o ye cu de ye koyi donc a ka ne to yen n'an m'an to yen n bɛ dɔ wɛrɛw fɔ dɛ a ka denni ye samara bila frigo kɔnɔ o kɛra bɛɛ ɲɛna a ka ɲi voilà aw nali aw de ma embargo sigi an kan n'aw kun tora Baɲangara jaba sɛnɛ na sisan t'a sɔrɔ jaba kɛra kelen b'an ka sɔrɔ fɛn fɔlɔ yan de la a ka ɲi tan a ka ɲi o nana de n'o tɛ n'u kun tora yen sisan b'a sɔrɔ jaba kɛra an ka sɛnɛfɛn fɔlɔ ye an ta filɛ nin ye o ɲɛna bɛɛ u y'o minɛ an na yɛrɛ kɔrɔbɔrɔ butiginin e bɛ kɔrɔbɔrɔya kɔnɔ bilen yan a ma minɛ an na an ka kafe feere yɔrɔ minɛ an na an ka kɔrɔbɔrɔ butiginiw minɛ an na o kumana o tɛ n'u ta ɲini Bamakɔ wa ayi bɛɛ anw de tun bɛ taa ɲini na olu tun b'a sɛnɛ de ka n'a feere ni ye jaba gɛlɛyalen ye bi olu de don bɛɛ nana Bamakɔ ko fo n ka to bureau kɔnɔ ayiwa Ala k'a ni sababa bita in banna pepe o kuma an ka bita bila yan an ka bila yan waati sera kosɛbɛ kɔrɔ dara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn kosɛbɛ parce que ne keyita ka foli lase ma Ayida Cɛ kosɛbɛ kanuba dɛmɛba an b'aw bɛɛ fo walahi an kɔni y'an fasa fili k'a cɛsiri min bɛ se ka to gafe bɛ se ka kɛ kosɛbɛ fari a ma jo kosɛbɛ a jolenba tɛ a barika Ala ye Ala sɔnna a bɛ ɲɛ awɔ kosɛbɛ Elhaji Seguba Samake Pere Auto maintenant kuran b'a fo Sogumar Karaɲara fo k'a waleɲuman dɔn Alu Karaɲara k'a ka foli kɛ Barema Karaɲara an b'u fo Karaɲarakaw ka famille bɛɛ an b'a bɛɛ fo Nfa Sɛnpara Busuru Sɛnpara Modèle Sɛnpara Gilles an b'u fo k'u waleɲuman dɔn Zumana Sɛnpara ka foli kɛ ka b'o la ka Sarangosi Saran fo ka munumunu ka taa foli lase Tanjalakaw ma Bouakari Tanja groupe Tanja Te Koyima Jabala don Coupe d'Afrique anw bɛ k'a fili fiɲɛ fɛ Te Koyima ye an bilasira ni a ye an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u ni cɛsiri o kuma ni Ala sɔnna sini nin kɛnɛ kelen in bɛna ɲɛnamaya gafe kɛbaaw fɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye fan dɔ fɛ an bɛ Bala Sanogo fo Mohamed Fa Kulubali k'ale fo nɛgɛw bɛ Kitakaw ka ambassadeur Yusufu Sisoko Kɛni ale fana Maninga Sisoko an bɛ Kitakaw fo an b'u fo i tɔgɔ la ka foli lase Yakuba Gindo ma k'a ni cɛsiri Gawusu Keyita Gaston de Fer ko Ala ka nɔgɔya kɛ ami Fifi Fatou Samake k'a Samake ni cɛsiri fan dɔ fɛ Burama Traoré Jobɛrɛ an ka foli b'a ye e yɛrɛ tɔgɔ ye Bouakari Traoré BT ne ye Mayimunatu den Gafu Jɛman ka Madu Mayiga ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan inchallah hakɛto bɛ nin kan sallallahu alaihi wa sallam a k'an bɛn